Ambalima radio joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an minnu bɛ kan an lamɛn ni waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye radio joliba fiɲɛ siraw kan Bamakɔ yan nɔ 105 murumuru fufalaki minnu bɛ ka radio joliba lamɛn segukaw fɛ nin waati na 100 murumuru 1 sikasokaw fana an minnu bɛ ka lamɛn awa 103 murumuru 8 kan an b'aw fo dantɛ foli min na minnu fana bɛ kan lajɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la sisan n'o ye kunnafoni di cogo kuraw ye diɲɛ laban in na n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye limanaw an b'aw fana fo kosɛbɛ ka yira k'a fɔ aw ka jɛmukan min bɛ sigi ladala juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye nin y'an sigilen ye o kɛnɛ kan an balimaw an bɛ aw fo dantɛ foli min na ka yira k'a fɔ jɛmukan in n'a tɔgɔ ye ko jama kodi ale bɛ kuma dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya minnu bɛ yen ni awa hakili tor'o la kosɛbɛ ni maaw kumana ka kan an ka maaw fana wele ka na ni jɛmukan in kɛnɛ kan u ka se ka walawala faamuya min ma sɔrɔ u ka se ka faamuya awa ɲɛfɔli minnu kan ka kɛ o fana ka kɛ walasa maaw ka se ka faamuya nin y'an sigilen o de ye kɛnɛ kan an balimaw o kumana min ye jɛ ka baara ye yanni baara ka daminɛ kumaso kɔnɔ yan ka se ka awa kuma falen falen maaw ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadu Jalo maa minnu bɛ ka awa bolo bɛ nɛgɛ karafe la Bubakari Tarawele awa minnu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ olu fana maaw b'u damana Lamine Kulubali Augustin Eshobe Musa Hayidara Isa Jebikile ka taa se Yusuf Sangare ma awa jɛ ka baara don an ka maa welelenw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ sɔrɔ yanni an k'u tɔgɔ fɔ aw ye an b'an da don an ka babu 3 la bi an bɛna an da don minnu na ka yira k'a fɔ min ye awa Mali ka finitigiw n'o ye Fama ye Forces Armées Maliennes olu ye san 64 sɔrɔ o babu an n'an da don la seliw kɛra min ye ntɛnɛn tɛmɛnen in na awa ɲinan kɔni jamanakuntigi ye awa hakilila kura caman ta Mali finitigiw ka koɲɛ la hali n'a sɔrɔla a y'u fo jamana lakanani ko la an bɛna an da don la 20 janvier ko don o mana bɔ yen nɔ min bɛ AES n'o ye Alliance des États du Sahel cɛncɛka jamana 3 Mali Burkina ani Niger olu kɔni ka bɔli CEDEAO la a tɔ tora panko 1 ani ɲɛwawa de sabu janvier kalo tile 29 ye o dɔgɔ duman ye kibaruya laban minnu bɔra a yira k'a fɔ yɛrɛ min ye bugunatigɛ sɛbɛnko ye n'o ye passeport ko ye o bilala sen kan kaban ayiwa janvier kalo 1 tile 29 passeport n'o ye taama sɛbɛn ye o na bila sen kan waati kelen farafin jamana in den dɔw bɛ Faransi jamana kan olu bɛ taama la dɔw ko AES kana bɔ CEDEAO la dɔw yɛrɛ ko AES ka to CEDEAO la o kuma ni taama ninnu kun ye mun ye an ka maa welelenw minnu da don a la sisan o mana bɔ yen min ye lamɛrikɛnw ka jamana kan awa ni ale jamana kɔni sɔrɔko la a bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ bi n'o ye États-Unis ye olu ka jamana kuntigi kura Donald Trump ayiwa segira ka na jamana kuntigiya la hali n'a sɔrɔ a ye jamana mara ka tɛmɛ Donald Trump kɔni sigira janvier kalo tile 20 tɛmɛnen a ye kalenkasiyɛn kɛ Donald Trump ka sigili la min ye farafina ye o kumana farafina jamanaw kan u labɛn ni mun ye sisan sabu amerikɛnw fana dɛmɛ caman bɛ bɔ o yɔrɔ kana farafina jamanaw yɔrɔ Donald Trump sigi kan a ye sariya caman de bolonɔbila kɛ min balila maa caman na awa o dɔ ye ka bɔ diɲɛ kelenya tɔnba ka kɛnɛya bolofara min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma n'o OMS ye awa o ni a ɲɔgɔnna caman an ka maa welelenw an da don o la ni y'an ka babu 3 ye maa welelenw bɛ kɛnɛ kan maa 2 kɔni kɛnɛ sɔrɔ yanni sabanan ka ye an cɛ la maa fɔlɔ ye ne yɛrɛ tɔma ye awa Amadu Umar Jalo ale ye kunnafonidila ye a b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan n tɔma i ni ɲankuma marhaba an ka maa welelen filanan o ye ayiwa politiki ɲɛmɔgɔ ye politiki tɔn min n'an k'a ma ko VNDA o ɲɛmɔgɔ don Bayisa Kone Bayisa i ni ɲankuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an ka maa welelen sabanan ale bɛ sira la ka na min ye Paul Ulaye ayiwa sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ politiki nasira la yanni waati dɔ cɛ an sɔrɔ babu kɔnɔna la nka an wasa don Amadu ani Bayisa la n tɔma o kumana foli n'a b'i bolo fɔlɔ sɔrɔ ka ɲininkali tugu o la k'a fɔ min ye 20 janvier ye an y'ale ɲɛnamaya ayiwa janvier kalo tile 20 tɛmɛnen na ayiwa jamanakuntigi ye laseli kɛ ayiwa a ye dayiru caman ta k'a fɔ Mali finitigiw u fora kosɛbɛ jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani na wa armée ka yɛlɛli sanfɛla yɛrɛ la siga foyi t'o la bi hali AES ko yɛrɛ an n'olu ka kɛlɛcɛw da donna nin bɛɛ lajɛlen la nka Mali kɔnɔ yan a yira k'a fɔ ko fɛn min ma deli ka kɛ ayiwa école de guerre tɛmɛnen kɔfɛ ko an na marifaw dilan walima an na usine kura dilan walima ka taa se fana min ye finitigiw ye olu na ayiwa jɔsen kuraw ta don nataw la awa kuma b'i bolo ka foli di joliba filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na ɲɛmayaso fara baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan ka foli di bɛɛ lajɛlen ma an da b'a yɛrɛ fo ale min ye bi yira an na kɛnɛya la e ye ɲininkali min tɛ n kun na n'o de ye an ka finitigiw ka lahala ɲina 22 septembre bɛ don
souveraineté retrouvée sans sabanan kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ko jamana ye baaraba kɛ 20 janvier ça 20 janvier kɔni a bɛ don journée de souveraineté retrouvée o san sabanan kɔnɔna la o tɛ 14 janvier ye wa voilà donc ɲinan ta bɛ ko san sabanan donc pour dire que an ka finitigiw bɛ lahala min na bi ayiwa kɔnɔdimi tɛ i bɛ u fɛ i tɛ u fɛ o ye ko wɛrɛ ye nka u bɛ ka min kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la donc président bɔra ka foli ko la kosɛbɛ wa u ni foli ka kan a ye bonyamasegin kɛ fɛnɛ ka taa maliyɛnw ma sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔn gɔngɔn la tɛ i tɔrɔn fila bɛ dugu ma finitigiw bɛ soutien min b'u kan bi maliyɛnw ka wulikajɔ min bɛ fanga bonyalen bɛ bi an ka finitigiw dɛmɛli la ni o tun bɛ kɛ k'u dɛmɛ kabiri 2013 kabiri 2012 rébellion daminɛ wagati fo kana se i bɛ ka fanga binni ma hakili la dɛmɛ min bɛ ka tɛ ka bin k'u sɛgɛrɛ ni maliyɛnw tun y'o kɛ k'u sɛgɛrɛ o wagati ma deli la n'an tun bɛ bi sɔrɔ mais wagati bɛɛ n'a ko don donc a ye maliyɛnw fo o la kosɛbɛ sabanan a ye laseli caman kɛ n'o de ye baarakuraw boloda n'o ye minɛn dilan ye bon ne kɔni ko minɛn dilan in yɛrɛ kɔni an mɛnna o fɛ san 64 n'a fɔra ko marifakisɛ ko an ma se ka marifakisɛ dilan an yɛrɛ ye an kana se ka charo dilan an kana se ka bɛrɛdɛmu dilan nka marifakisɛw ani marifa dilan an kan ka se ka dɔ ko la sabu numu minnu b'an fɛ yan olu bɛ se ka marifa dilan a fɔlɔ la olu yɛrɛ de la ni ye marifa yɛrɛ bamanan marifaw ni bozo marifaw n'a fɔra ko samuru ye kɛlɛ kɛ ni an ka marifa ye ko fo bi marifa dilan usine moderne tɛ anw bolo maloya ko don je pense que ni nin sera ka kɛ a bɛ kɛ tare belebeleba ye ani min yɛrɛ filɛ nin tɛ n'a fɔ a ko usine d'assemblage a bɛ n'a fɔ ni ko e tɛ a ko e t'a yɛrɛ dilan nka e ta ye a bɛ bɔ kɔfɛ ka na e de b'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ n'a fɔ n'i ye marifa bɔ ɲɔgɔn na e de b'a fara ɲɔgɔn kan oui parce que o ye yɛrɛ ma o n'o tɛ kelen ye ka kɛ yɛrɛ an b'a dilan matière première bɛ bɔ an fɛ o gɛlɛyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye parce que produit industriel ninnu sisanlama label ko de don voilà label ni a droit d'auteur t'i bolo i tɛ se k'a reproduit i tɛ se k'a dilan donc o bɛ se ka na ni o gɛlɛya yɔrɔ ye mais don n'a nataw la ni mɔgɔ min sera ka assembler n'i sera k'a dilanni fara ɲɔgɔn kan don n'a nata la i bɛ se k'a dilan mulu ko dɔrɔn pe de don mais ni mɔgɔ min b'a dɔn ni sera an ka marikala SMB la mulu bɛ yen fɛn caman bɛ se ka kɛ marikala SMB la mais a baara la jɔra de sinon Musa Tarawele ka fanga bɛ bin wagati min na fɛn caman tun bɛ dilan marikala SMB la e yɛrɛ ye Segu ka ye a ma se mɔgɔ ko f'i ye fɛn caman tun bɛ dilan yen mais politique baara o de nana ka na lajɔ sabu dɔw ka hɛrɛ tɛ o la mɔgɔ caman bɛ yen a ka bɔ kɔfɛ ka na olu k'u ka commission sɔrɔ a kan o ka fisa ka dilan yan nɔ a nafa ka to jamana kɔnɔ o de y'an lasegin kɔ donc ni an ye o départ kura wɛrɛ ta sisan ne kɔni hakili la o ye belebeleba ye président ka laseli kɔfɛ n ko tuguni an y'a ye y'a fɔ a bala maliyɛnw yɛrɛ wulila ka u sɛgɛrɛ u jabala la ka taa tɛgɛrɛ f'u ye kosɛbɛ an ye avion minnu ye o bɛɛ bɛ jigi sigi ko fɔ bi alhamdulilayi n'i y'a ye ko caman bɛ yen nɔ bi hali n'i ye tubabu ye sama n'a nɔfɛ an t'aw to a ka taa an t'aw to a ka bɔ CEDEAO la jɔyɔrɔ de b'an na an kana jɔ an yɛrɛ la bon an farafin ka défaut belebeleba ye o de ye min b'an bolo an bɛ jɔ an bolo kɔnɔta la toujours an t'an yɛrɛ filɛ foyi ye toujours mais n'i ye mɔgɔ dɔ ko k'ale ye faama ye ale ye diɲɛ waritigi ye e ye fantan ye mun na a bɛ sama i nɔfɛ faama ka sama fantan nɔfɛ yɔrɔ kɔni i kan ka hakili u kan ka hakilina dɔ d'i ma kɔrɔ b'o la u kan ka faamuya k'a fɔ e ye fantan min ye i sigilen bɛ sanu daga de da la i bɛ sanu daga min da la ale mago b'o de la donc c'est pour dire que min b'an bolo an kana jɔ a la an k'an barika don a la an k'an fanga don a la an k'a sankɔrɔta an ka a yakubaya kosɛbɛ n'o kɛra minnu bɛ yɔrɔ min na bi minnu bɛ tubabu minnu bɛ sanfɛ n'u bɛ ɲɛfɛ siniwaw ma tɛmɛ o la bi yan an fana bɛ se ka tɛmɛ o la don dɔ Baissa Kone 21 présent
20 janvier kɔni kɛra san 64 finitigi Mali finitigiw bilala sen kan k'u ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana ɲina jamanakuntigi ka kuma la a ye folikanba de di Mali finitigiw ma sanayɛlɛ ko la ani ko kuraw bolodali la i n'a fɔ Amadu Jalo bɔra k'a fɔ cogo min na sisan ɲina 20 janvier yɛrɛ a seli e yɛrɛ y'a ɲɛnamaya cogo di jamanakuntigi i y'a lamɛn wa a ka kumaw i y'a bila mina jumɛn kɔnɔ? D'accord, ale bɛ n bɛ foli di an lamɛnbagaw ma ani an filɛbagaw ma kelen kelen ka foli di Joliba cɛ ni musow ma ka n ka co-débatteur yɛrɛ fo kosɛbɛ ani Amadu Jalo 20 janvier ye armée ka fête ye c'est vrai mais 20 janvier fêtera ɲinɛ a fêtera cogo min na danfara kɛra ni belebele cɛ an bɛ se k'a fɔ an nisɔndiyara président de la transition kɔrɔ ka sababu kɛ minnu cɛw sara a ye nafolo mugu minnu ta k'a d'u ma u ka 10 ans de salaire a y'o min di an nisɔndiyara o yɔrɔ la mais kuma dɔw fɔra kuma kɔnɔna na o de ma se k'an kunkolo minɛ parce que Amadu n'i y'a jate minɛ k'a lajɛ maliyɛn bɛ fan bɛɛ maliyɛn bɛ formation na fan bɛɛ a ko k'u bɛna usine min dayɛlɛ yan k'o kɛ tugu bari-bari kɛyɔrɔ ye parce que an bɛ se k'a fɔ ten de au lieu que i ka mɔgɔw bila ka taga formation suit u ka dilan u yɛrɛ fɛ solution min bɛ sɔrɔ a la o ka kɛ yan a fɔra de k'u bɛna c'est comme ni pupedenni nana bolo bɛ fan kelen fɛ sen bɛ fan kelen fɛ aw bɛ d'aw ma dɔ la aw b'a monter ɲɔgɔn kan o tɛ paraɲɛ belebele ya ou bien bon o tɛ paraɲɛ belebele n'o do dɔrɔn Jalo n'o do dɔrɔn an bɛ marikalata in renouveler parce que bi m'a to a bɛ marikala a balimakɛ yɛrɛ da sera a ma marikalata in bɛ kabini Musa Tarawele ka wagati mais mun de y'a jɔ politique mɔgɔw ko tɛ o ko la dɛ a ko ka ca n'an ko an bɛ kuma o bɛɛ la bi a ma nɔgɔ mais ATT bɛna wagati min na ATT tun bɛ se ka paraba k'a la mais bi ni Asimi de bɛ yen Asimi bɛ se ka renouveler o ka fisa an ka tila ka fɛn wɛrɛ créer k'o kɛ tugu bari-bari kɛyɔrɔ ye donc en tout cas min kɔni diyara n ye kosɛbɛ vraiment o kɛra an ka sɔrɔdasi minnu sara n'a ye u ka 10 ans de salaire ta ka d'u ma anw ye an yɛrɛ ye fɛn min kɔnɔna na fête armée ka fête la o y'o de ye et puis ka tila ka fɛn kelen ɲini fana ni Asimi y'a kɛ parce que ni hakili bɛ n na Amadu Jikɔrɔni delila ka kuma in fɔ armée ka fête 20 janvier tɛ o 20 janvier tɛ c'est le 1er octobre 1960 n'a sera ka segin a minɛn kɔnɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ donc 20 janvier in kɔni fête d'armée an y'a ye cogo min na en tant que politique para dɔɔni kɛra mais corrigeli b'a la hali bi mais jamanakuntigi bɔra ka an ye kankuraw sɔrɔ o bɛɛ ye ɲɛtaga ye Buguni yɛrɛ kankura dɔ jɔra yen ko min ma ko kan blende ani usine kura min jɔra mémorial kura dɔ bɛ ka jɔ Kati nin bɛɛ ye fɛn kuraw ye jamana kun fanga na ka fɛn minnu ye Amadu ko nin ye para anw famana ninnu ma kosɛbɛ est ce que Bayisaye ka jate la nin tɛ halisa jamanakuntigi hamina tɛ Mali finitigiw minnu ni an ka yɛrɛya yɛrɛ souveraineté a y'a fɔ a ka kuma la n'i y'a ye Mali ka souveraineté kɔlɔsilen bɛ bi armée de jɔra a jɔyɔrɔ la nin bɛɛ tɛ o sira dɔ ye 20 janvier min kɛra nin bon an bɛ transition de kɔnɔna na et puis transition bɛ militaire de bolo donc n'i nana ka fanga ta k'i baser équipement d'armée dɔrɔn kan k'i baser armée dɔrɔn kan jamana tɔ bɛ kɛ tɔ ka jɛn ye donc aujourd'hui bɛɛ b'a dɔn parce que hali ka Choguel to premier ministre la wagati min na ne yɛrɛ delila k'a fɔ yan n ko transition kɔnɔna na n ko militaire ka fɛn bɛɛ ɲɛna n ko mais n ko fɛn baden de tɔ bɛ yen minnu ni vraiment o kun kan ka kɛ civil fɛ n'o ma kɛ bon bi an bɛ yɔrɔ min na bi baara kɛra armée kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ baara kɛra yɛrɛ de armée kɔnɔ wa fɛn caman bilala sen kan armée kɔnɔna na mais jamana man ka marcher ten dɔrɔn a k'a kɔfilɛ ko tɔw la e bolo mun kɛra min ni ɲana kɛra bon ne bolo min kɛra fɔlɔ i filɛ ka kan minnu jɔli fɔ tan kanw cayara dɔ farala kanw kan et puis armée équipera équipement militaire nana
parce que au départ an kun b'a fɔ ko équipement minnu nana est ce que singaw tɛ wa est ce que nin tɛ wa mais aujourd'hui preuve b'an bolo k'a fɔ Mali ta yɛrɛ de don donc tiɲɛ yɛrɛ la hali ni jugu ye sɔnzɛn y'a fɔ k'a tulo ka jan équipement militaire minnu nana Mali b'a disi gosi n'o ye an b'an disi gosi n'o ye mais Bayisaw san joli an bɛ kɛlɛ la san 10 ni kɔ maliyɛnw kun dimina kosɛbɛ k'a fɔ ko munna an ka armée jasira nin cogoya la munna an ka finitigiw minɛn t'u bolo munna an ka finitigiw bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la u bɛ faga munna an ka finitigiw bɛ taa u bɛ boli n'a fɔra ko minna jamanakuntigi dɔ nana k'i ka baara ɲɛsin o ma awa jamana e bolo jamana ɲɛtaga sira dɔ tɛ wa walima bon Diallo armée tile kelen ma jasi armée ka communication de falenna sinon armée tile kelen ma jasi aujourd'hui armée b'a la ka communiquer très bien ka fara kunu kan u yɛrɛ ye radio so kura sɔrɔ ka tila ka télé so kura sɔrɔ ka fara kunu kan armée ka communication de changera bon ni dun bɛ fɛn o fɛn na ni communication y'i jɛ vraiment fɛnba y'i jɛ sinon kunu armée tun bɛ baara la terrain kan c'est vrai que laɲini caman tun ma sabati laɲini caman tun b'a yɛrɛ sɔrɔ mais an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ cɛdenw tun bɛ armée kɔnɔ kunu bi hali ni muru tun tɛ marifa tun tɛ k'a fɔ k'an ka kɛlɛnijɛ yɛrɛ kɛ u b'a kɛ donc o bɛ armée kɔnɔ kunu o b'a kɔnɔ bi mais communication min farala bi ta in kan an bɛ se k'a fɔ ko armée ye fɛn caman de avancer voilà d'accord an ka maa welelen sabanan a ye kɛnɛ sɔrɔ Paul Ula min ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla don Paul i ni ɲankuma an b'a ɲakuma awa a ye kɛnɛ sɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ an kɔni baro an y'a nu don k'a sɔrɔ a ye ten yan nka hakili la an ka baabu i b'a kalama k'a fɔ ko fɛn saba bɛ yen an na kuma o kan bi o ye ko min ye 20 janvier seli ye an bɔra o la o don ko awa ni bibi na jamanakuntigi yɛrɛ foli di armée ma kosɛbɛ ka tila ka ko kuraw boloda layidu kuraw ka olu ta min ye AES ko ye fana an bɛna an da don o la sisan ka bɔ CEDEAO la o yɛrɛ tɔ tora tile damadɔ ye awa farafin jamana min n'o ye AES jamanaw ye olu bɛ taama la Faransi faaba la Paris Donald Trump ka sigili awa an bɛna an da don o fana na sisan Paul Ula yan'an ka taa ɲɛfɛ 20 janvier min kɛra ni san o san n'a bɛ seli kɛ Mali la yan n'a b'an ka finitigiw ko fɔ ɲinan san 64 awa ɲinan 20 janvier seli kɛra cogo di e bolo. Alors merci beaucoup Diallo n ko débatteur fo alors ɲinan 20 janvier an bɛ se k'a bila hukumu damadamani kɔnɔna la a fɔlɔ ye jumɛn o ye k'a fɔ an bɛ kɛlɛ dɔ kɔnɔna la an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la jatigɛwale kɛlɛ don o kɔfɛ fana an donna tɔn dɔ fana kɔnɔ n'an b'o wele ko AES donc ɲinan 20 janvier ani san caman ta i b'a ye danfara bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fana. Danfara ye jumɛn ye? A danfara n bɔra ka AES ko min fɔ nin ani n bɔra tuguni ka comment dirais-je kɛlɛko min fɔ kɛlɛko min fana fɔ ni o ye sen kura fana ta kamasɔrɔ an tun bɛ kɛlɛ dɔn cogoya min na bi o kɛlɛ sen falenna kɛlɛ fɔlɔ min tun bɛ yen o tun ye bamaciwale minnu ni a tun bɛ kɛ kɔrɔyan fan fɛ ka na camancɛyanyɔrɔ la mais sisan an b'a faamu k'a fɔ ko a walankatara dɔɔni a ye jamana fan caman minɛ donc ɲinan 20 janvier a bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔ a bɛ ka kɛ insécurité kɔnɔ voilà a bɛ ka kɛ insécurité kɔnɔ ka tɛmɛ san caman tɛmɛnenw kan. Est-ce que u b'an ka finitigiw ka Bayisa bɔra ka communication ko ni stratégie min fɔ a b'o dɛsɛ de fɔ wa walima a ti o dɛsɛ fɔ mais a bɛ contexte de falenna kɛlɛ contexte falenna ni kɛlɛ contexte falenna alors fɛn caman fana bɛ yen olu bɛ falen n'an ye jateminɛ kɛ an b'a faamu k'a fɔ communication yɛrɛ dama dɔw tɛ mais sisan armée yɛrɛ kɛrɛfɛ communication dɔw de bɛ ka kɛ o de bɛ ka fɛn caman fana falen an tɛ journaliste ye mais i b'a faamu k'a fɔ bi kuma caman bɛ fɔ armée ko la kuma caman bɛ yen nɔ min tɛ armée yɛrɛ ka kuma voilà min tɛ armée yɛrɛ ka kuma ye bon o bi faamu jamana minnu na o tile tɛmɛna kɔ o bi faamu wagati minnu na o wagatiw tɛmɛna bi adamaden bɛɛ bɛ faamuyali kɛ ni min tɛ yeli kɛ o bɛ mɛnni kɛ ni min tɛ mɛnni kɛ o hakili bɛ faamuyali kɛ donc n'i ye kuma caman fɔ ani ni ko minnu bɛ ka kɛ réalité la ni olu tɛ kelen fana a bɛ armée ka baara gɛlɛya bolo donc ne yɛrɛ kɔni ka faamu na bi kuma kan ka di armée yɛrɛ de ma bi pour que u bɛ se ka baara kɛ ni da magara sisan radio so ko kuma la donc o bɛna kɛ sababu ye a bɛna
kuma caman bɛ minnu bɛ fɔ minnu tɛ tiɲɛ a bɛ se k'o kuma a bɛ se ka olu galontigiya o bɛna kɛ a nafa ye donc ɲina 20 janvier fana a bɛ se ka bila o communication kɔnɔna communication kura o bɛ se ka na ani a laban ye jumɛn ni bɛna o fana fɔ i bɛ se k'a faamu k'a fɔ fana ɲina 20 janvier fana an bɛ se ka bila armement kura fana sɔrɔli la hali ni a ma fɔ officiellement mɔgɔ caman kɔni y'a ye k'a fɔ ko armement fana donna donc ɲina 20 janvier an bɛ se ka a faamu k'a fɔ ko a kɛra o hokumu kɔnɔna la fɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu finnen don fɛn dɔw fana bɛ yen minnu jɛlen don fana kosɛbɛ komi kɛlɛ don a ko bɛɛ fana ɲɛ tɛ se ka dɔn ka bɔ oui mais Paul Wula jamanakuntigi ka laseli la laadala ale bɛ min kɛ 20 janvier masuna na o ye ko ka finitigiw fo nka a ye layidu caman ta malidenw caman nisɔndiyara mun na awa yanni yɛrɛ cɛ an ka base kura dɔw dayɛlɛla Buguni awa ni fana ko usine dɔw bɛna dayɛlɛ mémorial dɔw bɛna jɔ finitigiw tɔgɔ la minnu binna jamana ye awa ka wale ɲuman dɔn ta k'u sɛgɛrɛ nka ni usine ko in tora maliyɛnw hakili la kosɛbɛ k'a fɔ an yɛrɛ bɛna an yɛrɛ ka maramafɛnw dilan kɛra mugu ye o a kɛra marifa ye o a kɛra fɛn caman ye ko an yɛrɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan n'o ye usine d'assemblage ye awa nin bɛ se k'a fɔ an ka autonomie kɛlɛ la nin y'a tatɔ ye wa bon nin y'a tatɔ ye fɛn ɲɛnɛma don depuis wagati jan na usine de montage tun bɛ Mali kɔnɔna la a tun bɛ Marakala atelier barikɔɲɔgɔn fila bɔra k'a fɔ sisan ah ok d'accord donc o b'a jira k'a fɔ ko kura tɛ mais a bɛna kɛ ko kura ye jumɛn na o de ye k'a fɔ an bɛ wagati min na ko bi kɛlɛkɛminɛ fana caman falenna ni kɛlɛkɛminɛ caman falenna a ka kan i ka armée fana mise à jour kɛ donc armée mise à jour bɛ kɛ jumɛn na a bɛ kɛ ni transfert de technologie de kamasɔrɔ an tɛ maramafɛn dilan maintenant ni a dilanyɔrɔ bɛna sɔrɔ an fɛ bi a montage bɛna sɔrɔ an fɛ an bɛ se k'a fɔ ko fɛn ɲɛnɛma don a bɛ hali a to an bɛ wari minnu don maramafɛn na o wari fan caman fana tɛna don a la ka sababu kɛ a dilanyɔrɔ bɛna sɔrɔ an fɛ o b'a jira ko hali nafolo kunda nafolo min kan ka don armement na o nafolo caman bɛ yen nɔ o tɛna don an bɛ o gagner a laban ye jumɛn o ye fana hali ni a dilanna i b'a faamu pièce de rechange ninnu fana an bɛ wari minnu don o la k'olu fana san i b'a ye k'a fɔ o pièce de rechange fana o caman bɛna sɔrɔ ani a laban ye jumɛn o b'a jira a laban ye jumɛn ni bɛna o fana fɔ o ye ni armement fana ta i b'a faamu k'a fɔ minnu bɛna fana bila a baara la u bɛna a dɔnniya kalan o fana ye a nafa ye bon o kɔfɛ an da bɛna don kankow la bon kanko min jɔra Buguni kan ɲɛnɛma don hali ni mɔgɔ min tɛ sɔrɔsi i b'a faamu k'a fɔ Buguni bɛ yɔrɔ min na Buguni position géographique a positionnement ka ɲi kosɛbɛ a bɛ jamana fila dancɛ la a bɛ Laginɛ fan fɛ a bɛ Côte d'Ivoire fana dancɛ hali i bɛ se k'i to Buguni fana ka tɛmɛ ka na Sikaso ka taa fana Burkina donc o b'a kɛ jamana saba ye bon n'i ye kan bila o yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn caman bɛ yen nɔ o bɛ se ka nɔgɔya a bɛ jigisigi se hali jamanaden minnu bɛ a yɔrɔ la maintenant n'i ye kan bila a ka kan fana i ka fɛn caman fana bila a kɛrɛfɛ kamasɔrɔ armée fana ni a dama baarakɛfɛnw don armée ye bɛna fɔ a dama diɲɛ wɛrɛ a ka kan yen nɔ i ka fɛn caman bila a kɛrɛfɛ i n'a fɔ activités caman minnu bɛ se ka bila yen nɔ pour que au moins a nafa bɛ se ka se dugudenw fana ma kamasɔrɔ mɔgɔw bɛna taa yen nɔ minnu tɛ yenkaw ye u bɛ taa don mɔgɔw la mais ka o kan ko yɔrɔ stratégique don mais yɔrɔ caman kɛlɛ yɛrɛ i bɔra ka insécurité ko kuma fɔ sisan a 20 janvier in kɛra k'an to tiɲɛ yɛrɛ la lakanabaliya bɛ jamana camancɛw dɔnkɔnɔ jamanaw mais munna ni kan in ma ɲɛsin yen nɔ ma ni dun ye Buguni lajɛ k'a fɔ i bɛ Bamancia wale mɛn ye kuma bɛɛ awa o tɛ Buguni ye nka Baɲaŋara maraw ni Bankasi maraw la ni mɔgɔw kun y'a mɛn k'a fɔ ni ɲɔgɔnna kan jɔra ye o fana tun bɛ se ka bila faamuya dɔ minɛn kɔnɔ effectivement kan bɛ ka jɔ centre fan caman na d'accord n kɔni bɛ minnu kalama a bɛ ka jɔ centre fan caman na mais centre kɛlɛ ne b'a fɔ n bɛ segin a kan marifaci dɔrɔn ta ban o ye jumɛn ye marifa bɛ fɛn min kɛlɛ o ye terroriste de ye terroriste ye mɔgɔ ye mais terrorisme tɛ mɔgɔ ye terrorisme ye hakilina de ye mɔgɔ dɔ de bɛ yen nɔ u bɛ hakilina dɔ kanu ka don a nɔfɛ ka baara kɛ o hakilina in na mɔgɔ dɔ fana de bɛ yen jigitigɛ fantanya dusukasi ani namara min kɛra a la a bɛ o dusukasi ta ka taa faga terroriste kan donc marifa a bɛ terroriste kɛlɛ mais a tɛ se ka terrorisme kɛlɛ donc o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ an ka nin lakanabaliya in fana k'an jɔ o bɛ dɔ k'a la ka maramafɛnw san
o bɛ caman k'a la ka sɔrɔdasiw recruter o bɛ fɛn caman k'a la mais an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ a laban o laban i bɛna ni fɛɛrɛ wɛrɛ de min bɛ kɛ ka maramafɛn ninnu ani kɛlɛkɛfɛrɛ ninnu ka olu dafa walasa k'an bɔ nin gɛrɛtɛ in kɔnɔ. Ayiwa ka tour de table kelen kɛ dɔrɔn ka bɔ nin 20 janvier ɲɛnajɛ kɔnɔ Amadu Umaru Jalo o kumana n'a ma kɛ ni kɛlɛ dɔrɔn ye jamanakuntigi dogo ko san 2025 in na ko armée bɛna fɛn caman bɛna kɛ mɔgɔ bɛ se k'i hakili to fɛn min na fana o mɔgɔ bɛ se k'i jigi da min kan o ye kanjɔw ni maramafɛn sanw ye walima ka finitigiw ta o kumana e bolo kɛlɛ in Paul y'a fɔ cogo min na a tɛ kɛ kɛlɛ taabolo dɔrɔn ye ka jamana basigi wa? Non, c'est-à-dire que an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ sisan kɛlɛ in labɛnna a mɛnna a bɛ ka labɛn mais an m'a ye de a nana dɔɔni dɔɔni an senkɔrɔ quoi mɔgɔw m'a natɔ ye misali damadamani misali fɔlɔ san 2004 o mɛnna dɛ 2005 anw taara mission dɔ la Jeda a wagati Usmani Yusuf Mayiga de premier ministre barrage de Tausa o tabi barrage jɔli tabi wɔrɔndi ka financement mobiliser an taara o la Jeda Banque mondiale a wagati Banque mondiale représentant tun bɛ Bamakɔ yan o tun ye Jawara fɛnkɛ Jawara sénégalais do Franci AFD directeur général agence française de développement directeur général o nana a kɛnɛ kan u bɛɛ nakun tun ye mun ani Nigeria u bɛɛ nakun tun ye mun ye barrage kana financer arabuw y'u Mali accompagner Mali ni Niger de taara wari ɲini na Niger ni Mali Niger ta ye Gandaji Mali ta ye Tausa ye u y'u fasa fili an taara taabolo filanan na o kɛra 2008 o 2008 kelen fɛnɛ la tuguni mɔgɔ kelen ninnu nana ko barrage in kana financer 2011 financement mobilisera barrage chantier lancera en novembre 2011 janvier 2012 rébellion wulila le site de Tausa a été visité par les rebelles u taara yen tiɲɛ ka tila k'a fɔ Tausakaw ye u ka minɛnw ta ka taa n'a ye sabu Mali tɛ segin ka na bilen tubabuw ka laɲini tun ye mun ye parce que Tausa barrage ani Kandaji barrage n'a kɛra a bɛna ni développement ye nin zone ninnu kɔnɔna la parce que sira tun bɛ ji sira c'est-à-dire que navigation ani goudron ani courant ani aménagement hydro-agricole olu minnu tun bɛna kɛ kun bɛna ni kura don yɔrɔ la donc pour que k'o bali ko fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a kana se ka kɛ o ye fɔlɔ ye filanan le projet sécurité de Markala nin bɛɛ ye développement ye dɛ le projet sécurité de Markala n'a kun waliyara kosɛbɛ maa min tun bɛ baara k'a kɔnɔ directement c'était plus de 200 000 personnes a impacté indirectiw bɛ se minnu fɛnɛ ma plus de 200 000 personnes donc en tout ça peut faire plus de 500 000 sinon beaucoup de régions bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a kɔnɔna la o balila développement élevage bagan mara ne ye fɛn dɔ kalan document dɔ kalan sur le pastoralisme en Europe an ka africain n'an ka a tɔgɔ ye di élevage développera a bɛ crise de provoquer Europe parce que an bɛ bagan fagali i bɛ fɛ ka lien de kɛ n bɛ fɛ ka lien de créer guerre min an bɛ guerre min kɔnɔ ani problème développement b'a kɔnɔ d'accord fo mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ guerre nin ye guerre imposée de an kan ka an ka développement bloqué k'a lajɔ donc i bɛ fɛ k'a fɔ de guerre in bɛ kɛ yɛrɛ de tubabuw y'a lawuli kama ka guerre nin cun an kan ka wajibiya an kan pour que a se k'an ka développement lajɔ hali rebelle minnu y'u bɔ k'olu manipuler olu yɛrɛ tɛ guerre ni enjeu dɔn c'est comme la guerre Russie-Ukraine o guerre façon kelen de don enjeu tɛ dɔwɛrɛ foyi ye enjeu économique de don n'an y'o faamu ni population y'o faamu caman bɛ bɔ a la pour que se k'a guerre yɛrɛ faciliter u ye sɛgɛn de la a dugu ninnu bɛɛ la jagoya sɛgɛn na a dugu ninnu bɛɛ la i bɛ bɔ Jene ka taa fo i bɛ bɔ Sevare a tɔgɔ ye di Mopti goudron na ka taa Jene mɔgɔ y'a sira kɛ i b'a dɔn i bɛ
fala de dalen tɛ a fala bɛɛ abandonné don parce que ouvrage min tun bɛ yen nɔ ka entretenu n'o ye opération Wuri ka ouvrage ye a bɛɛ tiɲɛna a la tiɲɛna cogo di parce que développement min c'est à dire que gouvernement de tun b'a baara kɛ maintenant Banque mondiale ka réforme nana ko k'a bɔ gouvernement ka baara kɔnɔ k'a kɛ office de a tɔgɔ de opération Wuri k'a damana entreprise k'a kɛ EPA ye donc fɛngɛ min bɛ sara redevance min bɛ sara ka se k'o kɛ ka yɔrɔ entretenu mais gouvernement ka baara gouvernement bɛ se ka min k'o la n'i ko ko entreprise k'a k'a yɛrɛ ye a bɛ taa faillite la parce que a fɛn caman subventionné don donc du coup tout a été préparé pour que sɛgɛn na k'an na don sɛgɛn kɔnɔ diyagoya donc pour que se ka moyen sɔrɔ ka mɔgɔ ninnu recruter u ka se k'u ka baara kɛ fo an ka nin fɛn ninnu fɛn faamuya fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka kɛlɛ bɛ sɔrɔ ka ban dɔɔni. Oui, président kɔni bɛ ka kuma la kuma bɛɛ a b'a fɔ ko an ka sɔrɔ sira an ka nafa sɔrɔ siraw bɛ fɛ ka minɛ donc i bɛ fɛ ka fɔ de kɛlɛ in bɛ ka kɛ nin bɛɛ sira de kan donc hali an yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ min kɛ sisan maramafɛn ɲini barisa ko a tɛ se ka kɛ kɛlɛko ye f'a ka kɛ marifa dɔrɔn tɛ se ka kɛ o kumana e bolo kɛlɛ de bɛ kɛ wa walima non la tiɲɛni minnu kɛra sisan kɛlɛ de bɛ kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin ka sɔrɔ ka se ninnu ma wa kɛlɛ min filɛ nin ye président y'a fɔ cogo min na kɛlɛ in bɛ kɛ de koyi d'accord kɛlɛ in f'an ka kɛlɛ in gagner de militairement n'an y'a gagner militairement doctrine ko de don n'an y'a gagner militairement maintenant développement bɛ assurer d'accord parce qu'il faut que condition ka créer ka population la sigi population de bɛ jamana yɛlɛma adamadenw de bɛ baara kɛ adamaden tɛ se ka baara kɛ k'a to insécurité kɔnɔ an ye kibaruya duman yɛrɛ dɔn mais o yɔrɔnin na k'a fɔ Tombouctou ko touristes bɛ ka segin ka na Tombouctou autorités locales yɛrɛ y'u kunbɛn k'u bisimila yɔrɔ maa tun tɛ se ka sigi waati la 2012 voilà 2012 crise yɛrɛ bɛ déclencher wagati min na an ye mission dɔ kɛ Tombouctou an jiginna hôtel min na hôtel nin tigi kun ye c'est un gendarme français à la retraite Issou Camara indépendant an bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko Issou ma n ko Issou nin tɛ ɲuman ye dɛ gendarme hôtel tigi Tombouctou yan ko dɔ bɛ nin kɔfɛ o tubabulama an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ Mopti hôtel dɔ la fɛnɛ hôtel nin fɛnɛ la o bɛnna ni Sarkozy ka gouvernement y'a déclenché wagati min na ka Mali kɛ zone rouge ye an ka zone touristique bɛɛ kɛ zone rouge ye a bɛnna n'o daminɛ ye an jiginna française dɔ ka hôtel la o yɛrɛ ye appel lancé ko ale b'a ɲini gouvernement français fɛ o k'u ka sanction wuli ka bɔ Mali kan ko parce que ale ye juru de ta ka na hôtel nin jɔ muso y'a ka information d'an ma an nana Issou y'a sɛbɛn indépendant kɔnɔ i b'a dɔn ko o ye muso wele ka na muso ye Issou wele k'a ka segin a ka papier kan ambassade y'a wele ka na k'a ka kuma renier donc tout a été préparé minutieusement pour que se ka an na don guerre nin kɔnɔ maintenant o guerre nin an tɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo si la e bɛ se ka faamuya cogo di guerre min wulila Menaka en 2012 mun bɛ taa o daga Mopti région la k'a tɛ ban guerre daminɛna Menaka ni MNLA ye mun bɛna o crise tɔ lase Mopti région na Bandiagara région na ko guerre tɛ ban ni ye Sanogo jɔlen ye kala de b'a kɔnɔ. D'accord, oui. Baïsa, Amadou bɔra ka mun fɔ sisan k'a fɔ kɛlɛ de bɛ kɛ walasa yanni ka kɔni ɲɛtaga e dun ko kɛlɛ t'a bɛɛ ban o kuma na e bɛ se ka a bɛ se ka faamu aw ka kuma bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo di walasa kɛlɛ don wa yiriwa don wa jamanakuntigi fana dun ko k'an bɛ kɛlɛ kɔnɔ a da tugu ka yɛlɛ a ko kɛlɛ de bɛ sen na fo kɛlɛ ka kɛ o kuma na aw politiki mɔgɔw aw b'a faamu cogo di. D'accord. Ale min b'a fɔ n balimakɛ o k'u bolo da o dusu kan parce que kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo sigi ka fɔ de b'a ban kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo en tant que an ma sigi ka kuma kɛlɛ tɛ ban donc anw bɛ yɔrɔ min na bi anw tɛ dɔwɛrɛ ɲini sigi ka fɔ ka kɛ bɛn ka kɛ nin fɛn bɛɛ ka dabila parce que minɛn minnu donna minɛn minnu bɛ armée Mali bolo bi n bɛ segin o de kan an bɛ an ka autorité de la transition fo u y'u ɲɛsin o ko min ma mais k'a tɔ dafa hali bi u k'u basé dialogue in kan hali bi u k'u basé sigi ka kuma kan sinon k'a fɔ k'an bɛ taa kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ de kɔnɔ nafa foyi t'a la anw ye lettre dɔ kɛ k'a ci u ma k'a jir'u la k'a fɔ an bɛ se ka sigi cogo min na ka kuma
parce que dialogue min kɛra yani dialogue in bɛ organiser o y'a sɔrɔ an ye lettre ci u ma mais dialogue in kɛkunba kun ye min ye o kun ye ka rebelle ninnu de fara ɲɔgɔn kan an ka sigi ka kuma mais dialogue in taara laban fɛn wɛrɛ la ni dɔw ko non ko Assimi ka 10 ans kɛ dɔw ko k'a ka 30 ans kɛ dialogue in taara laban o de la comme dialogue intermalien de ma effectivement donc ka a fɔ maliyɛnw ye nafa foyi tɛ nin na an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ minnu fana kɛlen don ka marifa ta siga kuma in bɛ kɛ ni jɔn ye i ɲɛ bɛ jɔn na bi ko Mali bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ n'o ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bannen don kɛlen don ka marifa ta sigikafɔ bɛ se ka kɛ n'u ye o a ye mun ma u kun donna contact la avec Kunfa je pense que bɛnkan fitinin tun b'a la ka na mais changement kɛra komi armée ka fɛn don ne tɛna n da don olu la parce que i tɛ komi kunna ju dɔw yɛrɛ ɲamana secret de défense n tɛna kuma olu kan mais n bɛ se ka n base min kan dɔrɔn ni président de la transition yɛrɛ ko fo kɛlɛ in ka kɛ an bɛ o de ɲini a fɛ a ka kɛlɛ a ka kuma bila a ka remplacer ni dialogue ye ka ɲini n balimakɛ fana fɛ kɛlɛ in kuma o k'a bila a ka kɛlɛ in ka remplacer ni dialogue ye. D'accord. Oui, Paul. Oui. Kɛlɛ wa dialogue wa yiriwa wa nin bɛɛ bɛ sira sɔrɔ cogo di 20 janvier kɔni kɛra jamanakuntigi ko fɛn kelen de bɛ yen minɛnkuraw nana kanw bɛ ka jɔ Amadu Umaru Jalo ko kɛlɛ in de bɛ kɛ fɛn caman de labɛnna bi kuma ni kɛlɛ ma kɛ ko yiriwa tɛ se ka kɛ i fana hakilila y'o de ya alors kɛlɛ bi kɛ dialogue bɛ kɛ yiriwa bɛ kɛ a saba bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fura t'a la cogo jumɛn na i tɛ se ka kɛlɛ kɛ i tɛ se ka yiriwa kɛ k'i to kɛlɛ kɔnɔ o tɛ se ka kɛ o ka gɛlɛn voilà kɛcogo t'o la i tɛ se ka i to kɛlɛ fɛnɛ kɔnɔ k'i bɛ dialogue kɛ o erreur de ye an ka président kɔrɔ tɛmɛlenw sɔrɔ ni accord de Tamaracet ta ka pacte national ta ka accord d'Alger 2006 ta o bɛɛ y'o kelen ye maintenant ni chance de maliyɛnw ma cogo jumɛn na chance min don o de ye k'a fɔ hali ni négociation tɛ dɛ dialogue bɛ kɛ mais dialogue bɛ kɛ k'i to en position de force ah oui parce que n'i ma ɲɛ k'i bɛ négociation kɛ diɲɛ jamana o jamana kan a y'a ta hali guerre ni état fila bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a mɛn k'u bɛ négociation kɛ o wagati la i b'a sɔrɔ dɔ de bɛ dadigi kɛlen don dɔ la sinon n'u fila bɛɛ bɛ yen k'u bɛ ka digi kɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ si tɛ kuma o Ukraine ni Russie ta dɔrɔn a daminɛ mɔgɔ si tun tɛ ka dialogue fɔ mais n ko bi o don ala ma mɛn fɛn ye Trump fo Zelensky Trump fo parce que dadigi kɛlen don a la ou bien voilà donc bi anw ka nin kɛlɛ in na négociation tɛ kɛ mais dialogue bɛ kɛ dialogue ye jumɛn ye o ye kumaɲɔgɔnya de ye kumaɲɔgɔnya fana bɛ kɛ fɛn fila dɔrɔn de kan n'u sɔnna o ma u bɛ marifa bila o ye jumɛn ye fɔlɔ jumɛn jamana tɛ tila parce que an fɛ yan nɔ fɛn fila de dorogolen don ɲɔgɔn na hali frontière t'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye jumɛn ye minnu ko k'u ka jamana tila ani minnu ko k'u bɛ Mali kɛ jamana islamique ye olu fila de dorogolen don ɲɔgɔn na bi i tɛ se ka différence kɛ a fila si ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i ma ɲɛ bi k'i bɛna kuma maliyɛnw fɛ i bɛ marifa bila n'i ye marifa bila an b'a f'i ye jamana tɛ tila i sɔn o ma i sɔn o ma. ne dan b'a la k'a fɔ ani jamana tɛ kɛ sariya jamana nin ye kɛ fɛn ye an ka jamana kɔnɔ ɲinan san in kɔnɔna la 20 janvier yɛrɛ la ne ye jamanakuntigi lamɛn ko c'est une année décisive pour l'armée malienne donc n'o fɔra o b'a jira k'a fɔ ɲinan kɔni awa halisa kɛlɛbolo de jɔlen bɛ awa kumaɲɔgɔnya ninnu ni kɛlɛbolo jɔlen don mais ne yɛrɛ mɔgɔ m'o fɔ ne yɛrɛ ka faamuya kɛcogo ye o ye jumɛn ye o ye sira dɔw labɛnnen don bi mɔgɔw ye maramafɛn bɛ mɔgɔ minnu bolo n'i b'a fɛ i ka marifa bila ka na don jamana kɔnɔ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ tɛ yen cogo jumɛn na hali n'a ma fɔ officiellement kɔsani na an ye mɔgɔ dama bɛ marifa bila o kɛra o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ ko sira dɔ bɛ yen i bɛ se k'a bila n'i y'o marifa bila i bɛ na se tɛ kɛ i ma maintenant o sira in dɛ ne ka jate la baara kan ka kɛ o de la k'a formaliser k'a bila cadre dɔ kɔnɔ min b'a to marifa bɛ minnu bolo ka da yɛlɛ u ye voilà ka cadre dɔ bila formellement comme si c'est comme si c'est de manière officieuse mɔgɔ bɛ ka maramafɛn bila u yɛrɛ ni dɔngɔ fɛ ka sira dɔ ta ka na mais sisan jamana de kan ka sira dɔ bila de manière formelle min b'a to marifa bɛ minnu bolo
u yɛrɛ bɛ marifa bila ka na parce que olu fana cadre dɔ kun créera DDR ninnu oui mais olu kɛra sen kan oui o cadre fɛn na mais sisan o cadre kun datugura o accord mise en œuvre bilalen ka bɔ a la pepu o da kun tugura olu a bɛ n'a fɔ olu ye accord n'a nɔfɛ o da kun tugura mais kɔsani na an ye tuguni décret dɔ fana taara ka mɔgɔw dɔ nommé DDR kɔnɔna la peut-être Diallo bɛ se ka information di o cadre kan mais ne fɛ jusqu'à présent o cadre kan ka formaliser ka information di jamanadenw ma pour que minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ fɛ ka marifa bila cadre wɛrɛ de bɛ se ka ɲini mun tɛ nin si ye cadre wɛrɛ bɛ se ka ɲini hali de manière parallèle i n'a fɔ en dehors même du cadre formel ka cadre dɔ ɲini cadre politique dɔ ɲini société civile bɛ se ka don a la armée mɔgɔw bɛ se ka don a la hali an ka leader religieux minnu bɛ jamana centre jamana nord la olu caman ni Bamachi groupe mɔgɔw kuma ɲɔgɔn b'u ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bi ka o cadre kɛ de manière formelle pour que marifa minnu bolo olu bɛ marifa bila parce que u bɛ bi caman bɛ dadigi kelen de u la dɔw yɛrɛ bɛ marifa b'u bolo u tɛ se ka marifa bila cogo jumɛn na ni marifa bila u ni minnu don olu yɛrɛ fana b'u kɛlɛ donc ils sont entre le fer et l'enclume maintenant état de kan ka sisan mécanisme dɔ bila hali o mɔgɔw o leader politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour que u bɛ se ka kuma ninnu fɛ ka marifa bila bi siga foyi t'a la nɔgɔ foyi t'a la bi le Mali est en position de force minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ bi u bɛ ka kɛlɛ kɛ kamasɔrɔ se wɛrɛ t'u ye donc an bɛ se k'an da don fɛn bɛɛ la bi k'a sɔrɔ nin se bɛ an ye voilà d'accord o ye ka kuma compléter o de ye effectivement transition bɛ installé wagati min na sanni Barikani ka taa vraiment kun ye initiative ta ka sira dayɛlɛ maa maa bɛ fɛ ka marifa bila ka cadre dɔ créer n'i bɛ fɛ ka don sɔrɔsiya de ka di i ye i bɛ fɛ ka don sɔrɔsiya la i bɛ na i n'i ka marifa bɛ na tu te présentes ou b'i enrôler mais u yɛrɛ de y'o kɛlɛ sema yɛrɛ de y'o kɛlɛ sema de y'o kɛlɛ kɛ k'o tɛ kɛ parce que a wagati Menaka zone na mɔgɔ denmisɛnnin caman kun commencera ka enrôler u y'a ye hali sisan opération in tɛ sen na je pense que a bɛ sen na donc au cadre B ça c'est bien formel même chef d'état-major yɛrɛ la miliciw ka dissolution ko kuma minnu fɔra hakili la ɲinan san kɔnɔ chef d'état-major yɛrɛ de y'o annoncé maintenant deuxième chose k'a compléter o de ye 20 janvier kɛra don jumɛn c'est pas le lundi ntɛnɛn tɛmɛnen un jour avant u ma otage ta Algérie ka na n'a ye Mali kɔnɔ k'u ka mɔgɔ u ka organisation kura in ye o terroriste minɛ o fɛnkɛw la ne tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ voilà je vais pas prononcer son nom olu ye o minɛ o mɔgɔw la ko k'o di Algérie ma kunun o kɛra waati jumɛn 20 janvier ça c'est saboté 20 janvier et ça c'est annoncé encore que u bɛ kɛlɛ position kan otage minɛ tɛ dɔwɛrɛ ye otage minɛ ye moyen de c'est une source de financement de la rébellion donc pour dire que kɛlɛ in bɛ gagner militairement de négociation foyi t'a la an ka nɔgɔ bɔ kow la quoi le Mali a trop souffert des négociations bidons cette fois-ci il faut gagner militairement il faut en finir il faut faire la guerre il faut carrément Tezawaten doit tomber entre les mains des femmes de gré ou de force. Parce que Tezawaten devient aujourd'hui, avec comme Blexek Balané Marocain. Et puis surtout, c'est très dangereux parce que Tezawaten, face à l'Algérie, Algérie n'a pas en fait. Nous nous bloquons le Tezawaten. Ça, c'est une forme de blocage à la frontière entre le Mali et l'Algérie. Donc forcément, il faut gagner cette guerre-là. Il faut cette guerre-là. Il faut qu'elle ait quand nous bâtis Diagoya. D'accord, voilà. Amadou Mar Diallo ami fo kosɛbɛ babu min ye 20 janvier ye awa ma caman kɔni b'a la armée kɔni se b'an bolo bi awa kuma an bɛ dugawu de kɛ halisa se ala k'a di Mali finitigiw ma 20 janvier o ko kibaruya an bɛ bɔ o kɔnɔna la an bɛ na AES Alliance des États du Sahel a tɔ tora tile damadɔ dɔrɔn de janvier kalo in tile 29 ni ala sɔnna AES na bɔ CEDEAO la o fana na kɛ donba ye farafinna awa waati kelen
n'i taara faransi faaba la awa jamanaden dɔw minnu ye ni jamana ninnu fana ye malidenw burkinakaw ni nizɛrikaw dɔw wulila ko awa ni jamana ninnu man ka bɔ CEDEAO la u n'u ka hakilila bɛ ɲɔgɔn na dɔw fana wulila o nɔgɔnin fɛ k'a fɔ ko ayi ko AES ka bɔ CEDEAO la ko segin kɔ t'a la bilen Paul o la a waati kelen an ye kibaruyaw mɛn sisan yɛrɛ k'a fɔ AES ye a ka passeport bila sen kan yɔrɔ segiliko kuma tɛ yen bilen minnu bɛ taama la faransi min yɛrɛ bɛ ka ne yɛrɛ ka ɲininkali min bɛ fɛ ɲininkali la bi o kumana taamakɛla ninnu ma taamakɛla wɛrɛ sɔrɔ ni faransi tɛ wa o kumana faransi ye a damana jamana ye min ni ani farafin jamanaw de bɛ kɛlɛ la wa ou bien taama ninnu kɛkun ye mun ye faransi k'a fɔ an ka to a la an ka bɔ a la. Alors taama ye ne b'a bila hukumu fila kɔnɔna la d'abord bɛɛ ni hakilina don hali ni Mali kɔnɔna ta dɔw t'a fɛ Mali ka bɔ CEDEAO kɔnɔ ka taa AES la mɔgɔ dɔw t'a fɛ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu b'a fɛ donc ni taama in bila o hukumu kɔnɔna la a man kan tɛ ka bali mɔgɔ la mais fɛn min bɛ yen ko ye mɔgɔw hakili wagasi dɔɔni o ye jumɛn ye o de ye le fait que tagama in kɛra faransi o kɔni a bɛ mɔgɔ hakili wagasi cogo jumɛn na. Taama kun bɛ se ka kɛ Mali la yan taama kun bɛ se ka kɛ Burkina a bɛ se ka kɛ Niger mais mun de la faransi mais minnu peut-être que minnu bɛ tunga la bon minnu bɛ tunga la n ko mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ olu tun bɛ yan nɔ mais u taara faransi de o bɛ de comme mɔgɔ tɔgɔ fɔ man ne ye olu tun bɛ yan mais u bɔra yan olu taara faransi k'u bɛ taa ko ka taa marché ne yɛrɛ kɔni fɛ ce n'est pas la peine n'u tun y'a kɛ jamana wɛrɛ la ne tun bɛ se k'a faamu ne tun bɛ se k'a faamu k'a jira k'a fɔ ko ninnu ta vraiment a b'u dusukun na a b'u hakili la mais le fait que u bɔra yan ka taa fara mɔgɔ dɔw kan ka marché kɛ ne fɛ ils sont manipulés bon maintenant o kɔfɛ k'a fɔ k'a bɛna impact sɔrɔ ne ye n ta impact la quoi cogo jumɛn ne ye n ta impact la ne delila k'a fɔ i ka plateau kan n y'a fɔ plateau caman na n ko AES ka sigi ka na CEDEAO la ne ye n t'a la quoi ne ye n ta kɛcogo la bi kɔni tɛ bi tɛ cogo jumɛn na kama sɔrɔ minnu bɛ fanga na bi olu yɛrɛ de ni CEDEAO tɛ ɲɔgɔn kan fɔ et puis ne yɛrɛ tɛ fɛɛrɛ foyi la bi min b'a to ninnu ka segin ka na CEDEAO la ɲɛ t'a la u kɛlen ka Basiru Diomaye Faye fɔ n y'a jira k'a fɔ n k'a tɛna se ka fɔ bon maintenant problème ye jumɛn ye AES comme mɔgɔ tɛ se ka kuma k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi ko don n'a nataw la k'u tɛ se ka segin ka na CEDEAO la i tɛ se k'o fɔ mais bi kɔni u tɛ se ka na cogo jumɛn na Mauritanie bɔra la wagati min na Mauritanie tun ma nafa foyi tun tɛ CEDEAO kan parce que u bɔra la mais président minnu tɛmɛna olu kɔfɛ olu nana olu y'a laɲini tuguni k'a fɔ k'u bɛ segin ka na CEDEAO la o b'a jira ko dɔw bɛ yen nɔ i bɛ décision dɔw ta mais don n'a nataw la i yɛrɛ bɛ se k'a faamu k'a fɔ ko i ka nafa bɛ fɛn dɔ la i bɛ tila ka segin kɔ o bɛ se ka kɛ mais anw ta in bi an b'a bila hukumu kɔnɔ la o de ye jumɛn ye k'a fɔ o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ka baara kɛcogo ani AES ka baara kɛcogo cogoya suguya kelen t'u ye bi kɔni an bɛ wagati min na ko bi dɔn cogoya suguya kelen tɛ u ye segi cogo tɛ yen nɔ bi k'a fɔ min b'a jira k'a fɔ k'i bɛ basé o dalilu kan k'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko CEDEAO ale bɛna AES sama ka na ani tuguni n'i ye jateminɛ fana kɛ i b'a faamu k'a fɔ hali CEDEAO kelen jamana kɔnɔna la tuguni alors jamana dɔw yɛrɛ ye représentant spécial yɛrɛ nommé AES fana kɔnɔna la i n'a fɔ Ghana tout de suite bon or n'i ye Ghana ta Ghana ye deuxième puissance économique de ye après le Nigeria or n'i ye Nigeria fana ta i b'a faamu k'a fɔ Nigeria ale ni Côte d'Ivoire olu de ka position ye position radicale ye AES ko in yɛrɛ fana na donc est ce que o tɛna jira k'a fɔ ko don n'a nataw fɛnɛ na bi ko CEDEAO yɛrɛ fana ma fragiliser politiquement ma économiquement fɔ dɛ politiquement la CEDEAO est fragilisée parce que bi hali n'i ko k'i bɛ décision gɛlɛnw ta i kan ka mɔgɔ minnu fara i kan a caman bɛ yen nɔ u gili lɔgɔlɔgɔlen u jɔsen man bon n'i ye fɛn ta sisan Anbalo ta sisan Anbalo yɛrɛ tɛ ka kuma AES ko la a y'a datugu min tun bɛ yen nɔ k'olu bɛ kuma kosɛbɛ o ye Bola Tinubu ale ni Alassane bon Bola Tinubu yɛrɛ bi crise économique b'a fɛ yen a tɛ k'i da yɛrɛ don CEDEAO ko foyi la bon ni Alassane fana ta bi Alassane a bɛna baser pratiquement a ka élection ko de kan ayise ale fana dama de ko dɔɔni a fana da dera donc bi a bɛna fɔ bi AES kɔni kɛra i n'a fɔ an ye kibaruyaw mɛn Paul k'a fɔ ko Togo yɛrɛ ayiwa ɲininkali kɛra a la k'a fɔ ko yalima n'a nana kɛ nafɛn ye AES la a na sɔn wa a ye jaabi min di hakili la maa caman y'o faamu k'a fɔ ko u bɛ se ka kɛ AES tɔnden o b'a jira k'a fɔ tɔn in
awa sini ma sini ngene ma am se ka tondi kuraw soro am se ka fɔ ko jigiya ba ye d'accord tondi kuraw bi oui Baisa AES CEDEAO ka bɔ a la maa dɔw wulila ka taama Faransi o dongo dɔw ko ka AES to a la dɔw yɛrɛ ko AES kana to a la awa Paul ko mɔgɔw do mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ minnu kɔfɛ minnu manipulelen do e b'a bila o minɛn kɔnɔ. Ok, bon ne ta y'o minɛn kɔnɔ parce que n'a fɔra jamanadenw de do minnu marchera Faransi je pense que Maliens de do Maliens minnu sigiyɔrɔ bɛnnen do Faransi ma kunu mais a ko mɔgɔ minnu taara far'u kan mɔgɔ wɛrɛ tɔ ni ba wele a tɔgɔ la dɔrɔn an b'o faamu quoi olu b'a la ka minnu fɔ ne yɛrɛ bɛ n profiter ka caman tɔgɔ fɔ Kaya to fana b'o la ka fara Buwafane ninnu kan bon mɔgɔ dɔw do situation u yɛrɛ situation dɔ de kɔnɔna na Mali yɛrɛ kɔnɔ n'u yɛrɛ sɔrɔ Faransi donc marche in kɛra u welela la bonya dir'u ma u kɛra kɔnɔna na je pense que hali Ismaël yɛrɛ fana b'o la AES ko in filɛ nin an ma ban ma an y'a ye fɛn ɲuman do mais CEDEAO ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛ da AES dɔrɔn ma an kɔni kun fɛ référendum kun kan ka k'o la ka Malien fanba ɲininka ni a bɛnna aw ma mɔgɔ dɔw bɛ a bɛnn'u ma mais mɔgɔ baden de bɛ an ka bɔ CEDEAO kɔnɔ a man d'u ye a baden an yɛrɛ ni mɔgɔ caman bɛ kuma an bɛ an ka parti minnu ɲɛfɛ fana an ka tɔndenw bɛ yen olu fana n'an bɛ kuma Malien fanba fana bɛ yen minnu fana n'an bɛ kuma tunkaranke fanba bɛ yen a man di minnu ye bi nka u tɛ se ka kuma u tɛ se k'a fɔ bon caman b'i ta fɔ caman kun b'a la k'i ta fɔ kɛrɛfɛ ko parce que n'i kumana marifatigiw de bɛ yen mais aujourd'hui caman b'a la ka bɔ k'a ta tiɲɛ fɔ donc ne kɔni fɛ hali bi minɛn dɔ da jɛngɛnna mais a ma bɔn quoi a kɔnɔfɛn ma bɔn i bɛ ka fɛ ka segin ko kuma de fɔ ne b'a fɛ CEDEAO ko in hali bi Maliens ka ɲininka a la est ce que an jɛnna n'a ye wa en tout cas moi en tant que Malien a ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ an ka bɔ CEDEAO kɔnɔ parce que an bɛ se k'an to CEDEAO kɔnɔna na ka erreur minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ k'a kɛlɛ kɛ a ka dabila an b'a la ka na AES min na tan CEDEAO fanba bɛ tila ka na jamana fanba bɛ tila ka n'i yɛrɛ AES la o a dun fɔra ko fɛn dɔ de do fɛn min dayɛlɛlen do n'a dayɛlɛlen do e tɛna ba ko mɔgɔ tɛ don n'o État fana nana fara AES kan dun a tɛ tila ka kɛ idée wɛrɛ ye wa alors que CEDEAO bɛ dayɛlɛ don min na a dayɛlɛla a ko in taara Mali de la yan kosɛbɛ donc ne kɔni fɛ an k'a lajɛ hali bi CEDEAO bɔli mais Baisa i ye référendum ko kuma min fɔ a kuma in a bɛ n'a fɔ jɔsenba de bɛ kuma in kɔrɔ sabu ni ko i bɛ jamana kunturu ta k'a bila fɔ i b'a bila tɔn dɔ kɔnɔ tiɲɛ do ko dɔ kɛra tɔn kɔnɔ a ma ɲɛ nka ni ko i bɛ jamanadenw fana bila tɔn dɔ kɔnɔ référendum ko in na e bolo nafa jumɛn de tun bɛ se ka walima kɛbaliya bɛ se ka muruti dɔ lana don nataw la min tɛ bin ye walima jamanadenw bɛ se k'u sinsin ka don nataw la k'a fɔ ayiwa an ma ɲininka an dalakana k'a fɔ an ka don nin tɔn in na wa. Jalo AES bɔra ka décision gɛlɛnba 2 ta fɔlɔ o kɛra o ko k'u bɛ 5000 hommes u yɛrɛ dama bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que olu militaires minnu bɛna kɛlɛ kɛ filanan ye mun ye o ye passeport ko ye an ka passeport à partir du 29 janvier an ka passeport bɛ bila circuit la bon gɛlɛyaba bɛ yen Jalo gɛlɛyaba de bɛ yen gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye bi in na an bɛna don fɛn kura de kɔnɔna na fɛn kura min Malien adapteli ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛn kura la donc o bɛna kɛ gɛlɛyaba de ye an ma gɛlɛya filanan ye jumɛn ye an ko an tɛ an yɛrɛ ye CEDEAO ka kɛlɛ kɔnɔna na aujourd'hui CEDEAO ye baara dɔ daminɛ ni o baara an t'a fɔ yɛrɛ CEDEAO ye baara dɔ daminɛ parce que CEDEAO ko in daminɛna Mali de la Mali ye fɛn dɔ daminɛ ka tila k'i kɛrɛ jɛngɛ ka bɔ o fɛn na k'a sɔrɔ malidenw ma ɲininka mais bi ni ne ye Asimi ka conseiller n b'a fɔ Asimi attention yanni an ka bɔ le 29 yanni le 29 cɛ an k'an gɛlɛya an ka référendum organiser an ka ko de t'a di a ma di Malien ye dɛ
b'a dɔn sini ma an bɛ bɔ a la bi minnu b'a la ka kule bi k'an ka bɔ a la wallahi sini u bɛ tila k'a fɔ an nimisara nin bɔli la. dalu ye jumɛn e bolo dalu bɛ se ka kɛ mun ye sini ala ka sini kɛnɛya d'an ma a kɛra an ɲɛna a kɛra an kɔ ye o ala ka sini kɛnɛya d'an ma don min na ni CEDEAO ko in bɛ daminɛ a kuma cayara Mali la o a wagati mɔgɔ caman ma Général Musa ka hakililaw faamu a kuma cayara a cayara yɛrɛ yɛrɛ de donc an k'a lajɛ an kɔni bɛ min fɔ c'est vrai que tension ba bɛ yen bi parce que an bɛ rébellion ko mankan kɔnɔna na ko in bɛɛ nan'o de fɛ mais n'an nana an yɛrɛ sɔrɔ an ka bɔ nin na an ka don nin na an b'a ɲini a ko ka kɛ ni hakili de ye an b'o de ɲini a ko ka kɛ ni hakili ye. chemin de non retour n'o ye an tɛ segin kɔ bilen Amadu Umaru Jalo an kɔni b'o sira de ka tan awa o waati kelen ni dɔw wulila ko a ye Mali AES ka segin CEDEAO kɔnɔna la e ɲɛ b'o kɛcogoya la cogo di awa Bayisa ko sika fɔ ka kɛ jamanadenw ma ɲininka référendum ma kɛ awa nin bɛɛ bɛ se ka kɛ balan dɔ ye wa Amadu. Bon c'est à dire que ne bɛ n ka hakilina bila minɛn fila kɔnɔ minɛn fɔlɔ o de ye CEDEAO ni mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko nafa kelen jumɛn b'a la ni ka bɔ yan ka taa Sénégal ka bɔ Bamakɔ ka taa Segu ka taa Mopti ka taa Burkina ka taa Niger déplacement d'accord mais en dehors de ça économiquement CEDEAO lawulila ko min kama en 1975 Musa Tarawele min y'a sigi 1975 ko min kama ko ka an ka jamanaw sɔrɔ yiriwa a ye mun kɛ o la mɔgɔw kan k'u yɛrɛ ɲininka o la fɔlɔ CEDEAO nana ni concrètement nafa jumɛn ye économiquement an ka industrie bɛɛ fagara usine bɛ Mali la bilen CEDEAO jɔyɔrɔ b'o la CEDEAO nɔba de b'o la sira jumɛn kan vous savez 2000 ka bɔ 75 kana fɔ 2000 réforme minnu kɛra ka CEDEAO ni ACP Afrique Pacifique Caraïbe k'olu kala ɲɔgɔn na ani Union européenne o kalali min kɛra ɲɔgɔn na o ye sira dɔ de dayɛlɛ o sira ye mun ye économiquement tubabuw bɛ se ka bɔ u fɛ yen ka na usine kɛ an bara yan u bɛ se ka bɔ u fɛ yen ka na butigiw dayɛlɛ an fɛ yan économique don maintenant u ye mun kɛ u mana an fɛ yan nɔ dɛ u taara kɔti jamanaw de kan Sénégal ni Côte d'Ivoire ninnu ka taa usine dayɛlɛ yen o usine minnu dayɛlɛ yen nɔ donc o usine y'an ka usine concurrencer avec le système de dumping mɔgɔ caman tɛ dumping kɔrɔ dɔn dumping kɔrɔ ye de i bɛ marchandise produit prix min na ani i b'a feere prix min na i bɛ bin ta wagati dɔ kɔnɔna la donc u bɛ se ka marchandise feere à perte pendant des années pour que u ni usine min bɛ ɲɔgɔn na u k'o faga i ko maa ni fɛn ninnu bɛɛ faga cogo de filɛ nin ye. donc u bɛ dilanli kɛ u bɛna ni tulu u kun bɛna ni tulu de ka bɔ Asie jamana ninnu kan bateau kɔnɔ ka taa a charger bidon kɔnɔ kɔgɔji sanfɛ o international la maintenant k'o ladon dugu kɔnɔna la ka na o tulu feere an ma o de y'an ka usine faga parce que CEDEAO ka texte b'o permet la libre circulation des marchandises CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ wa CEDEAO kɔnɔna la hors de la CEDEAO kɔnɔna la il y a le droit de circulation des marchandises et puis le droit d'établissement même des non-ressortissants de la CEDEAO. Donc ils sont venus créer des concurrences déloyales quand ils ont fait ka chômage la waranga jamana kono. Donc bɛɛ kɛra CEDEAO ɲɛna. CEDEAO ka objectif CEDEAO ka action de filɛ nin ye et c'est pourquoi Union européenne bɛ CEDEAO financer. Donc économiquement CEDEAO jamanaw faga. Donc ne ɲɛ t'a nafa la fɔlɔ premièrement. Deuxièmement CEDEAO comment se fait-il que rebelles bɛ se ka bɔ cogo di ka na Mali kɛlɛ? Aucun chef d'État de la CEDEAO n'a condamné depuis 2012 Mali bɛ guerre la.
depuis 2012 Mali be guerre la kana coup d'état kɛ ATT la au coup d'état kɔnɔna la u nana CEDEAO an ye CEDEAO senti o de la u nana k'a fɔ k'u bɛ sanction bi Mali kan a wagati militaire minnu tun bɛ yen nɔ olu ja fɛgɛyara olu ma sɔn ka CEDEAO affronter donc ils ont fait marche arrière an filɛ o de erreur kɔnɔ nin ye bi fo ka taa se coup d'état ma en 2013 et en 2020 an filɛ o erreur de kɔnɔ bi bon dans le contexte toujours des guerres on a vu Bazoum le comportement de Bazoum contre le Mali ni coup d'état taara kɛ o la et forcément an bɛ ɲɔgɔn épaulé de koyi parce que kun min nana ni coup d'état ye Bazoum la Mali ka problème dɔ b'a la moi j'étais au Niger ka Ousmane Issoufu a tɔgɔ di Mamadou Issoufu to fanga la sɔrɔdasi minnu fagara Mali frontière kɛrɛfɛla la u ka kan min cira rebelle a tɔgɔ di djihadistes y'u ka kan min ci sɔrɔdasiw an ni sɔrɔdasi minnu ye baro kɛ Niamey u ye min fɔ anw ɲɛna c'est un commandant de Barkhane o de nana kan ko f'a ka don kan kɔnɔ i n'a fɔ min kɛra a tɔgɔ di an fɛ yan nɔ Mopti yɔrɔ in la o nalen k'u bɛ don ko commandant min tun bɛ yen nɔ commandant Nigérien min a ko k'u tɛ don ordre bɔra Niamey de ka na k'u k'a to u ka don u donnen ka kan kɔnɔna yala yala ka bɔ 72 heures après kan attaquera mini daminɛna u ye obi binna yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ min kan u ka armement magasin d'armement mini obi y'o ye ne visé fɔlɔ ka bin yen kan ka kan affaibli fɔlɔ ka sɔrɔ ka kan attaquer olu su o sɔrɔdasiw su bɛ Niamey aéroport de la Mamadou Issoufu taara u ka fɛngɛ kɛ aéroport de la u k'a ye u ye min kɛ ni an tun ma bɔ CEDEAO la u tun bɛ Niger attaquer tubabuw tun bɛ Niger attaquer au nom de la CEDEAO n'u ye Niger attaquer Mali ma attaquer wa Mali mana attaquer Burkina ma attaquer wa est-ce que africains hakili bɛ africains bɛ ka Haïti lajɛ on ne voit pas c'est des exemples qu'on ne voit pas. D'accord. Mais il y a un lien fonctionnel entre le cas en Afrique et le cas haïtien. Haïti s'est libéré de la colonisation, de la domination française par la guerre. Et ça fait un impact. Amérique qu'on a là. Français ou Américain ou Anglais, farala ɲɔgɔn kan ka fɛngɛ kɛ Haïti t'a gɛlɛya kɔnɔ bi yan. Hali kɔsa in na Trump m'a fɔ k'a bɛ sanction na segin contre le Cuba. Donc pour dire que tout simplement, fin de il y a une question d'objectif. On a tout mon côté. On a problème au dire. On a mon côté. On a réflexion que on y analyse que on a problème ni ka solution ni là. Oui. D'accord. Oui, Paul Oula, on a fora quoi en faire la ñon kanta c'est comme si balcon bora ka ba bika tadi ayasis créera ce qui compte blera fo chemin de nourriture to bleme shin sisan ngoni ɲɛ bɛ min ye o ye sini de sini bɛ kɛ cogo di passeport ko dilanna o b'a yira ko caman bɛ ka concrétiser confédération ko bɛ sen na hali ni déclaration bɛ kɛ a bɛ kɛ au nom de la confédération de l'AES awa Paul Oula nin cogoya la jamana saba in bɛɛ ye militaires de a bɛɛ ye finitigiw ye o kuma na bibi na politique mɔgɔw an yɛrɛ ka politique mɔgɔw ye déclaration kɛ ko yani mars kalo cɛ ko fo fanga ka segin awa fanga bɛ segin ninnu bɛ bɔ fanga la confédération bɛ to senna wa AES bɛ to senna wa nin bɛɛ ye ɲininkali ye Paul Oula nin ko ninnu nin bɛ taa laban cogo di AES ko ni fanga bɛ ka taa dɛ nka e ɲɛ b'a laban na cogo di. Ok bon n tun bɛ fɛ ka rebondi Jalo ka fɛn kan quoi. CEDEAO tɛ fɛn kolonba ye non fɛn kolonba tɛ an tɛ ɲɔgɔn yɔrɔ la quoi CEDEAO erreur de kɛ o filila kɛlɛ min bɛ Sahel kɔnɔ nafa sɔrɔ sira kɛlɛ don nɔgɔ foyi tora ne yɛrɛ sɛbɛnni k'a la j'ai publié là-dessus i y'a faamu ni n tilara n b'a ci ma d'accord alors n bɛna exemple fitinin di ma pour que i k'a faamu Niger filɛ i ka Mali yɛrɛ to yen Niger dɔn filɛ Union européenne force tila bɛɛ tun bɛ Niger an tun b'a wele ko le Niger était le carrefour des forces internationales ne bɛ ɲininka o ninnu bɛɛ ka b'u ka jamana na u bɛna fu jɛya
fu de don kuma fɔra daminɛ yɛrɛ la donc fu tɛ o depuis yɔrɔ la faama ka nege fantan kɔni ɲɔgɔn fɛ voilà a dun bɛ fɔ anw de ma ko an ye fantan jamana ye anw de ka denmisɛnninw de bɛ bɔ yan ka yɛlɛ kɔgɔji sanfɛ k'u bɛ taa yen nɔ ko hɛrɛ bɛ yen olu de tila ka bɔ tuguni ka n'an ka jamanaw kɔnɔna la yan nɔ u n'u ka sɔrɔsiw donc depuis là-bas i b'a faamu k'a fɔ ko nafa sɔrɔ sira kɛlɛ dɔrɔn de bɛ Sahel kɔnɔ sinon foyi tɛ ni mɔgɔ mɔgɔ m'o faamu i bɛ fu la n b'o kɛ ka kuma datugu alors ka sigi ka na i ka AES ko kuma la AES filɛ nin ye a sini a bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ siran a la o bɛ dépend ni élection kɛra ni civil dɔ nana fanga la bon ni civil nana fanga la ale ka faamuya ani sɔrɔsi ka faamuya tɛ kelen surtout n balimakɛ ninnu olu ye politique mɔgɔw ye olu ka faamuya ani sɔrɔsi ka faamuya tɛ kelen donc ni olu nana fanga la a bɛ se ka AES ka avenir a bɛ se ka hypothéquer ka don galama na ou bien ka na ni sigasɛgɛ ye mais tant que u tɛ ko sɔrɔsiw de bɛ fanga la alors a dun bɛ ka ɲini ko sɔrɔsi ninnu ka fanga lasegin bon o ye kuma bɛ ka munumunu kuma bɛɛ oui politique mɔgɔw bɔra ka o déclaration min fɔ nin ye ne t'u jalaki cogo jumɛn na mais n'i ko feerekɛla k'a fɔ client ma ko a ye na sanni kɛ est ce que o ye kojugu ye kojugu tɛ o maintenant mais ne b'a bila min kɔnɔ o de ye k'a fɔ hali bi les partis politiques là u ma hali transition yɛrɛ ka axes principaux u m'a faamu cogo jumɛn na ni transition ka priorité filɛ n ko élection bɛ fo dernière priorité de la Jalo bɛ yen papier kan mais o sɛbɛnna don min na aw ma kuma o don ka n'a ye bi de aw bɛna fɔ tuguni ko mɔgɔw ka bɔ ko pardon n b'a fɔ mɔgɔw ka bɔ mais ko u bɛ laɲiniw kɛ pour que an ka retourner à l'ordre constitutionnel ne fɛ ce n'est pas à l'ordre du jour parce que priorité minnu tun bɛ sanfɛ a bɛ transition évaluer ni o priorité de ye ese ninnu ɲɛ bɛ ko wɛrɛ la ni kala ta tɛ bon o de don parce que olu ɲɛ b'o de la et puis ça c'est un de deux ne bɛna fɛn dɔ fana fɔ ni kalata kɛra o est ce que garantie bɛ mɔgɔ bolo bi min b'a jira k'a fɔ ko ni kalata kɛra k'an bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ k'an bɛ bɔ a kɔnɔ un chercheur tu travailles comme ça o garantie tɛ yen n'o garantie tɛ yen nɔ kuma ka ca dɛ oui Bayisa pour que an ka bɔ AES ko in kɔnɔ garantie jumɛn de bɛ yen aw minnu ko a ye déclaration kɛ e yɛrɛ ka parti sen b'a la n'o ye VNDA ye k'a fɔ ko awa a bɛ fɛ yanni mars kalo cɛ jamana furancɛlafan ka segin jamana denw ma n'o ye civil ye retour à l'ordre constitutionnel AES ko dun o de daba wulilen bɛ sisan communiqué bɛ kɛ confédération de tɔgɔ la passeport ko bilala sen kan fɛn caman ko kura caman de bɛ ka boloda o kumana o b'a jira k'a fɔ kɔtaga tɛ yen bilen ɲɛtaga de bɛ yen aw dun ko ka fanga lasegin o kumana ni fanga n'a nana kɛ fanga sɔrɔ fɛn AES ko in a bɛ to a la wa walima a bɛ bɔ a la wa a bɛ na ko kɛ cogo di politique mɔgɔw tout d'abord kunu déclaration ne yɛrɛ tun t'a fɛ ka kuma a kan parce que après déclaration kɛra a kuma cayara c'est vrai que en tant que le premier responsable du parti VNDA ne y'a signé mais kun caman b'a la kun caman de kɛra a la min ye VNDA bila ka kɛ signataire ye donc an ye laɲini kɛ kunu a y'i da don côté dɔ la ko élection k'an ma kuma o kan an kuman'o kan parce que yan'an m'an da don élection ko yɛrɛ la Asimi ka fanga bi ban don min na n'o kɛra o de A31 yɛrɛ tɔgɔ dara o don de n'an y'an ka déclaration fɔlɔ kɛ ko Asimi ka fanga banna o don na an t'a ka fanga reconnu 24 mars 2024 kɔnɔna na an t'a ka fanga reconnu donc o kɔfɛ ni action ninnu kɛra premier ministre fɛ n'a y'i da don o la o wagati y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ dɔw tun bɛ gɛrɛntɛ la n'o ye 11 personnes ye bon 11 personnes in kɔnɔna na olu bɛ tɔɔrɔ la an kun tɛ se ka an yɛrɛ labila k'an ma sen don ko wɛrɛ la tant que n'olu ka bilali kun tɛ donc Dieu merci olu bilala olu bilalen kɔfɛ an ka déclaration fɔlɔ o de kɛra pour que ka maliyɛnw hakili lajigi an ye min fɔ A31 ye min fɔ le 31 mars an tilala ka segin o kelen de kan o de déclaration kɛra donc ça veut dire que maliyɛnw dɔw ko k'an ye nkalontigiw ye an bɔra o sira kan o sira tɛ an bɛ élection ko logique kɔnɔ kabini kunu fɔ bi k'a fɔ n balimakɛ ye transition banbali an ma deli k'o ye fɔlɔ transition banbali an m'a ye programme min bɛ militaires bolo o programme
n'o y'a sɔrɔ u kun ye san kelen kɛ transition ka ban bi kun b'a sɔrɔ président min sigira bi kun b'a sɔrɔ an b'a la k'u ka déjà mandat ou bien an b'a la ka élection filanan de organiser an b'o kuma na mais aujourd'hui transition ye san 4 sɔrɔ bientôt a bɛna san 5 sɔrɔ anw dun ka jamana constitution kɔnɔna na a fɔra ko n'i sigira faamaya la i bɛ san 5 de kɛ i bɛ taga élection na i bɛ taga déjà mandat ɲini minnu nana ta ni marifa ye sɔɔni dɔrɔn olu bɛna o mandat kelen sɔrɔ an ye laɲini k'o de la an ka bɔ o kɔnɔ ten bon an ka bɔ o ko kɔnɔna min na an ye déclaration kɛ ka bɛn n'o ye maintenant k'a fɔ maliyɛnw ye en tant que politique maliyɛnw bɛ se ka hali bi danaya da parti politique kan bon ni n k'u bɛ se ka hali bi danaya da kan danaya bɛ yen o danaya bɛ yen mais mɔgɔ damadɔninw de nana ka na parti politique lanɔgɔ k'a kɛ u ka fond de commerce ye olu mɔgɔ damadɔnin olu bɛ réseau ka su fara tile kan an tɛ jugu la sinon danaya bɛ anw ni maliyɛnw cɛ danaya bɛ an n'an ka militants fana cɛ ko jamana in bɛ segin civiliw bolo k'a bɛ sigi parti politique bolo wallahi an bɛ ko kɛ an bɛ jamana in an b'a segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ minɛn min ni maliyɛn bɛɛ b'a ka nafa sɔrɔ a la kelen kelen minɛn min ni équipement militaire minnu donna an bɛ se ka baden fara o kan jamanadenw ka kɔngɔ min bɛ jamanadenw na bi olu kɔngɔ bɛ se ka dabila économie fagalen min don bi économie bɛ se ka yiriwa cogo min na an bɛ se k'o kɛ donc k'a fɔ dɔrɔn aw yɛrɛ dan b'a la fɔlɔ ko fanga aw yɛrɛ o duti yɛrɛ t'anw na o duti yɛrɛ t'anw na aw dan b'a la a ye communiqué fɔlɔ kɛ 31 mars 2024 o tɛmɛna a filɛ ka min kɛ nin ye aw dan b'a la k'a fɔ aw bɛ fanga in sɔrɔ élection bɛ kɛ ɲinan san kɔnɔ a yɛrɛ ko président ka discours la a ma élection ko kuma fɔ priorité minnu dira fo dugu ma de élection ko kuma bɛ yen est-ce que politique mɔgɔw aw bolo garantie b'aw bolo ko élection bɛ kɛ fanga bɛ segin aw ɲɛ bɛ fanga in segintɔ la sisan fanga in bɛ segin parce que parti politique dalen don ka population na n'o ye malidenw ye maliden min convainculen don bi maliden ɲuman minnu convainculen don bi k'a fɔ vraiment transition in mɛnna olu bɛ bɔ sini k'a fɔ ko fanga ka segin a minɛ kɔnɔ anw dalen don o la fana k'a fɔ fɛn minnu b'a la ka na an b'a la ka don fɛn min na n'o ye AES ye n'anw donna a la ni malidenw ko sini anw ma k'a ka ɲi an bɛ to a la o maliden kelen n'olu de ko AES ma ɲi wallahi an bɛ bɔ a la parce que an bɛ population de kɔ. D'accord. ayiwa waati kɔni bɛ ka taa an tɔ tora miniti 20 ɲɔgɔnna ye baabu an bɛ taa an ka baabu sabanan na n'o ye k'a fɔ Donald Trump n'o ye l'Américain ka jamanakuntigi kura ale kun ye jamanakuntigiya kɛ ka kɔrɔ l'Amérique jamana la nka a tilala ka segin tuguni ka bila min ye États-Unis kunna min ye Donald Trump y'a segin kan kɔni a ye kuma caman fɔ a ye sariya caman ta sariya ninnu dɔw bɛ mɔgɔw dabali ban kosɛbɛ i n'a fɔ k'a fɔ diɲɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma n'o ye OMS ye Donald Trump ko ale ka jamana tɛ o ko la bilen o dun l'Américain ka dɛmɛba de bɛ bɔ o yɔrɔ in la ka ɲɛsin fantan jamanaw ma kɛnɛya ko nasira ninnu na Amadu Umar Jalo Donald Trump sigira a nɔ na kokura bɛɛ bɛ ni jamanakuntigi in dɔn maa min don n'a y'a tu a ka gɛlɛ a ka nɛmu a bi a sigira a ka sigili yɛrɛ la farafinna jamana ɲɛmɔgɔ caman ma ye o ko kɛnɛ kan o ye n ka bonyataw kan wa walima mun de kɛra farafinna ni Amérique cɛ n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ye kɛnɛ kan. Bon mais min fɔ o la c'est-à-dire que mɔgɔninfin i tɛ kɛ foyi yɛrɛ kɔ quoi voilà i tɛ kɛ foyi yɛrɛ kɔ n'i yɛrɛ kɛ kɔfɛmɔgɔ ye i bɛ kɛ kɔfɛmɔgɔ ye n'i ye baara kɛ i bɛ bɔ kɔfɛ bɛna ɲɛfɛ bon n bɛna partiw ta yɔrɔ nin bɛ fitinin fɔ la ne bɛ min fɔ dɔrɔn ni partiw y'a fɔ don min na Mali parti politiques n'u y'a fɔ don min na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ye fili la an bɛ ka effort min kɛ bi k'an ka segin ordre constitutionnel la n'an kun y'o kɛ kunun kan i bɛ k'a ka fanga protéger an kun tɛ don nin kɔnɔ i bɛ k'a ma ɲi mais jɔn ka ɲi Mali la Ala ka hinɛ a la jɔn ka ɲi Mali la bɛɛ bolokonden ta sinen b'i yɛrɛ ma hali n'i bɛ k'a ka fanga tiɲɛna o de y'a fanga tiɲɛ parce que bɛɛ bolokonden ta sinen b'i yɛrɛ ma n'i m'a fɔ dɔrɔn kɔni o ye namara kuma ye an bɛɛ bolokonden ta sinen b'an yɛrɛ ma o de nana n'i bɛ k'a ka fanga tiɲɛni ye bon tant que n'an ma o reconnu hali ni fanga seginna civil ma coup d'état bɛ kɛ tuguni kana se k'a la fiyewu fanga bɛ e bolo karisa e n'a man kan
tant que o de an ka baarakɛlan ye o tant que o de ye an taabolo ye n tɛ fɛ ka karisa ka hɛrɛ ye bilahi hali ni Asimi ye fanga da sisan kɔni ne jɛnna fanga ko a ye n'a ta u k'a di dɔw ma coup d'état bɛ k'a la coup d'état ye esprit de ye coup d'état ye esprit de ye après 2012 coup d'état tun man ka kɛ bilen Mali la mais IBK taara minɛ mɔgɔ minnu k'a fɔ ko bi ko retour IBK sɔrɔsiw taara IBK minɛ a ka so ka Bamakɔ traversé l'IAS population kɔnɔna la bɛɛ Bamakɔ falen bɛ a don ne tun bɛ n ka so mais ni kana kasi wallahi Bamakɔ falen bɛɛ mɔgɔw bɔlen bɛ fan bɛɛ fɛ ka tɛgɛrɛ fɔ o jɔn ka nin fɔ dɛ Bamakɔ falen bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ko IBK minɛna IBK minɛna Maliens tun kan k'u jɔ de o don Sénégal ye min kɛ ko an tɛ coup d'état la Maliens tun kan ka t'u jɔ IBK ka da la ayi a ye kɛlɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ politique voilà politique kɛlɛ don a y'a to an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ bɛn a la o de ye démocratie ye n'aw m'o kɛ fo bi k'a bɛna ko ka fanga d'aw ma o tuma an Maliens tɔw bɛ ji min an nun fɛ yan on est des gens qui réfléchissent on tɛ se ka tout le temps ka to pipong na non il faut qu'on c'est-à-dire qu'an ka taa de façon responsable maintenant ni fanga bɛ na cogo wɛrɛ la a kana cogo wɛrɛ la de toute façon cette fois-ci de façon responsable pas question d'intérêt personnel o de ye jamana in tiɲɛ bɛɛ bolokɔnilen t'a sinɛ min yɛrɛ ma n'an ma bɔ o kɔnɔ hali san wɛrɛ hali siɲɛ wɛrɛ coup d'état bɛ kɛ maintenant Donald Trump ka nali an africains ka hɛrɛ b'a la d'accord an ka hɛrɛ b'a la dɛ parce que foyi ma an sɛgɛn dɛmɛ kɔ hɔn b'e la ta min i yɛrɛ wɔsi tɛ fɛn min ye taa villagew la Bamakɔ yɔrɔ ka jan Bamakɔ kɛrɛfɛla bɛɛ jate minɛ sɛnɛ tun bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ firila ka kɛ so ye minnu tun bɛ sɛnɛ kɛ olu bɛ balo cogo di minnu tun bɛ sɛnɛ kɛ olu bɛ balo cogo di o so ninnu filɛ minnu b'o so kɔnɔ u bɛ balo bɔ min c'est ça le développement mais tout le temps on me compter aide kan tout le temps on me compter aide kan pourtant on continue à compter sur l'aide on n'ira nulle part et c'est pour cette raison Trump ko l'Amérique d'abord Africains fana k'a fɔ le Mali d'abord moi je ne suis pas favorable à l'ouverture tous azimuts Chinois y'u yɛrɛ datugu de pour ka se ka tubabuw dépasser il bɛ dɔw mankan mɛn théoriciens dɔw mankan mɛn économistes dɔw yɛrɛ mankan mɛn on ne peut pas se développer en vase clos c'est pas vrai si tu te fermes pas pour créer une économie locale une économie intégrée e ka sɔrɔ ma bɔ i yɛrɛ fɛ yen ko e bɛ bɔ e bɛ fɛn bɛɛ importer ka na e bɛ taa ɲɔgɔn e bɛ bɔ ɲɔgɔn na cogo di i bɛ mɔgɔ wɛrɛ de balo ne ka bureau filɛ nin ye Namasa Danga la fruit min bɛ bɔ Maroc ka na c'est trop foro b'an bolo yan nɔ fo an bɛ Chinois bɛ k'an ka foro yɛlɛma ka kɛ baara foro yɛlɛma ka kɛ sanubɔyɔrɔ ye sanu bɛ dun wa est-ce que sanu bɛ manger est-ce qu'on mange l'or non indirectement non on ne mange pas l'or on ne mange pas l'or i kɔngɔtɔ tɛ se ka sanu bɔ o i kɔngɔtɔ tɛ se ka sanu bɔ o sanu bɛ bɔ ka sɔrɔ i kɔnɔ falen de don i bɛ min dun k'i kɔnɔ falen i b'o de ɲɛɲini fɔlɔ moi je pense que Donald Trump est la bienvenue pour l'Afrique. D'accord. Paul Oula, il est la bienvenue pour l'Afrique. Natogo nyana farafina ye wa farafina jamana shi ma ye ma min ka sigili kɛnɛ kan o n'anw bɛ se ka ɲɔgɔn ye sira jumɛn kan a sigilen kɔfɛ. Bon, peut-être bɛ se k'a fɔ ko président ma ye sinon mɔgɔw invité la o hali Mali kɔnɔ mɔgɔw invité la o. Ye Samake invité là officiellement. Voilà, tu m'es non. Ouais, bon, c'est que lien Ye Samake en tout cas, c'est non politique aussi. C'est un Kelembia, c'est Kelembia États-Unis. Ouais, en tout cas c'est non politique. Oui. Et puis malien fanado. Voilà. Donc au là am se ga mi fo de Trump kanali ni nafa bala Afrique. Nafa kelen. O jume. Oui, Trump magoute africain na. Ah oui, à faute c'est Afrique. Voilà. C'est un opérateur économique à Congolina Hakina et Amérique développée. Aussi fait, aller les cas là,
africains ni étrangers de ka Amérique yɛrɛ tiɲɛ hali mɔgɔ minnu bɛ bɔ an ka taa de manière irrégulière ni papier ɲɛnama t'u bolo a ka faamuya la o bɛɛ bɛna dabila côté ne fɛ o tɛ kɔlɔlɔ ye o hɛrɛ de ye o ni da magara la mais ne da tun bɛna maga yɔrɔ min na o jumɛn ni ne kan ka kɛ opportunité africain ma dɛ an k'an ka jamana développer parce que cogo jumɛn na ni bɛɛ y'i basé i ka jamana kan dɛ jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais tant que a bɛ mɔgɔw kunkolo la ko hɛrɛ de bɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ la hɛrɛ tɛ e fɛ yen non gɛlɛya tɛ ban gɛlɛya tɛ ban a ye yɔrɔ dɔ fɔ n tɛna sɔn ma ale ka théorie économique kɔni an tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu non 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 an tɛ ɲɔgɔn ye par exemple hali kana CEDEAO ta in na ni CEDEAO ta Afrique organisation 5 de bɛ yen régional 5 de bɛ yen CEDEAO b'a bɛɛ ni san cɛ économiquement côté mɛnɛ ni ye sud ta SADC bɛ yen centre ta CAC bɛ yen UEMOA bɛ yen Afrique Nord la CEDEAO bɛ Afrique de l'Ouest la CEDEAO est l'organisation la mieux intégrée économiquement et la mieux en vue et puis c'est la seule organisation qui tendait vers une union financière et économique en 2025-26 ECO organisation ciment au niveau tɛmɛ donc au yɔrɔ la i tɛ se k'a fɔ ko CEDEAO man ɲi o CEDEAO ka erreur nana n ye min fɔ politique ko la à partir des années 2000 a ye protocole dɔ de ta ko protocole additionnel sur la bonne gouvernance et la démocratie o de kɛra CEDEAO ka erreur ye ni a b'a da don jamanaw maracogo la donc n b'o kɛ k'a datugu maintenant ka se ka taga fɛn t'a la Trump t'a la Donald Trump t'a la alors Trump filɛ nin ye a tɛ ingérence kɛ ingérence ye jumɛn ye o de ye a ti da don voilà jamana wɛrɛ kunko la hali n'i ye MINUSMA ta n ko Trump y'a jira 2 ans avant a ka mandat ka ban a ko k'ale ma nafa ye MINUSMA na Mali kɔnɔna la kamasɔrɔ n'i ye MINUSMA ta mɔgɔ minnu bɛ wariba don minnu bɛ musaka don MINUSMA kɔnɔna la américains de ka wari kun ka ca a ko k'ale tɛ se k'a faamu k'olu bɛ nin miliyari ba in don MINUSMA na k'a ye ko nafa ti ka ye sécurité la Sahel jamana kan ko k'u pɛrɛn ko san nataw la k'ale u b'u ka financement tigɛ Dieu faisant les choses 18 mois après a m'a réélu a perdu la donc o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ min don a tɛ wari ta k'a fili ani tuguni Russie ni Ukraine ka kɛlɛ a kɔlɔlɔ bɛ ka bin Sahel jamanaw kan parce que Ukraine bɛ k'a faamu k'a fɔ ko Sahel jamana bɛɛ donna bi Russie kaman kɔrɔ donc Russie bɛ ka dadigi kɛ ale la ale fana b'i profiter u fan fɛ ka na ni kɛlɛ ye Sahel jamana kan Trump y'a jira k'a fɔ ko ale tɛna Russie ni Ukraine ka kɛlɛ la ale tɛna autant financer k'a bɛna financement tigɛ pepe o de ye kɔsani na i y'a faamu k'a fɔ ko Joe Biden 3 mois avant que a ka ban a ye aide triplé parce que a b'a dɔn k'a fɔ o y'ale ka aide laban ye donc Trump mana na o la bi i b'a faamu k'a fɔ ko Zelensky bɛna affaibli n'a affaiblira a bɛ jouer diɲɛ relation internationale kan a bɛna ni stabilité ye Sahel jamanaw u bɛna se k'u profiter au climat kɔnɔna la k'u baser u ka sécurité kɛlɛli la k'u ɲɛsin u ka basigi kɛlɛli ma oui mais Trump ka bɔli OMS la jɛnkila tɔnba ka bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma nin bɛ Mali yɛrɛ bɛ dɛmɛ caman sɔrɔ OMS tɔgɔ la awa ni dɛmɛ yɛrɛ caman fɔra k'a bɛ bɔ américain yɔrɔ awa Trump ka bɔ nin na décision ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de awa maa caman ma faamuya sɔrɔ a la Paul maa bɛ se ka faamu cogo di a kɔlɔlɔ dɔ bɛ s'an ma yan a kɔlɔlɔ bɛ s'an ma siga foyi t'a la a kɔlɔlɔ bɛ s'an ma o ye jumɛn ye n'i ye décision ta k'i bɛ a fɛsɛfɛsɛ i b'a analyser à court moyen long terme décision in a ma préparé a ye minnu préparé ka tɛmɛ ni décision in kun tɛ o la o par exemple accord de Paris filɛ nin a kun y'o ta a y'o fɔ a mɛnna de k'a t'o la parce que américains olu de bɛ mugujugu sisijugu olu de b'a fili Chine kɔfɛ u ka usine ka ca maintenant ka se ka na OMS ta kɔnɔna la i b'a faamu an bɛ dɛmɛ sɔrɔ OMS fɛ maintenant décision n'a tun y'a ta a mɛnna ou bien n'a tun y'a fɔ ko a y'aw préparer n b'a ta a tun b'a to africains tun bɛ u ka politique de la santé u tun bɛ fɛɛrɛ ɲini ka décision in kɔfɛla k'a préparer mais le fait que décision nana cun an ka jamanaw kan bi OMS ka partenariat minnu bɛ an ka farafin jamanaw kan a bɛna kɛ sababu ye olu bɛna jɔ ni olu jɔra a bɛna baara kura de di an ka jamanaw ma or an ka jamanaw bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ bi priorité ka ca u bolo oui Bayisa Donald Trump ka koɲɛ la a sigira kɔni
décision caman a y'o ta fɛn caman bɛ a ye balana ko kɛ mɔgɔw la i b'a faamu cogo di Trump ni farafinna cɛ baaraw e ka laɲini ye jumɛn y'a la. D'accord. Bon, ne tɛ n yɛrɛ ye Trump ka politique kɔnɔna na mais comme n tɛna o question janya aw bɛ hakɛ to n bɛ. Oui, non, ni ko i bɛ taa yan jɛmukan tɔ tora miniti 3. Je sais. Miniti 3 yɛrɛ la n bɛ fɛ ka seconde damadɔ d'aw ma. N b'o to yen mais n b'a fɛ ka fɛn dɔ de latilen. D'accord. Fɛn min ni n balimakɛ y'a bɔ a da il faut que n ka kuma a kan a ko o tɛ ji min n'u ye n b'a fɛ ka fɔ a ye IBK bɛ bɔ fanga la don min na parti politique minnu tun bɛ yen n'u kuma jɛ n'a ye anw b'o cɛ la donc aujourd'hui an bɛ se k'an disi gosi k'a fɔ ko jamana in minɛna IBK la a ma diya an ye n b'a fɛ o yɔrɔnin de latilen a k'o faamu mais minnu fana taara daraki bi olu fana b'a regret kɔnɔ n'o ye M5 ye M5 kɛra tendance 3 ye mun y'u tila parce que u b'a regret de kɔnɔ aujourd'hui donc o yɔrɔnin latilen u ka faamu. Merci beaucoup. D'accord. Awa jɛmukan tɔ tora miniti 3 ye Amadu Umar Jalo Mali bilama awa sɔrɔko nasira la diɲɛ ɲɛfɛ sango an bɛ alliance kɛ ni Trump ka sigili ye awa an ni diɲɛma cɛ bi AES ko kɔni an b'a dɔn ni jɛmukan in kɔfɛ o b'a sɔrɔ AES ko kuma banna an donna AES kɔnɔ CEDEAO ko kuma tɛ yen bilen ani jamana wɛrɛw cɛ dakuruɲɛ damadɔ Mali bɛ se ka baara kɛ cogo di ni jamana wɛrɛw cɛ Paul Oula ko Américains ka jamana ɲɛmɔgɔ mɔgɔ foyi tɛ anw na o kuma na i ye hakilila min fɔ développement local an b'an sinsin o de kan walima baara bɛ kɛ cogo di. Non, de toute façon, ça veut dire que o diplomatie de ça c'est la diplomatie économique. O bɛ dépend maintenant an ka capacité de négociation na ɲɛmɔgɔ minnu bɛ k'o ɲɛma n kɔni kan latigɛlen kɔni bɛ kɔni o tɛ se ka an engagé jamana engagé ni ɲɔgɔn na décision ba la ko fɛn dɔ labɛnnen t'u bolo donc o kɔrɔ ye déjà UEMOA an bɛ UEMOA kɔnɔ donc UEMOA ye soupape de sécurité dɔ ye dɔwɛrɛw fana bɛ yen min t'o ye Nations Unies fana bɛ yen donc dans tous les cas mɔgɔ bɛ ka an siran ka an isolé cogo min na ne bolo an tɛ kɛrɛfɛden na mais mɔgɔw bɛ ka boli an nɔfɛ ni fɛn t'an bolo an tɛ se ko la o mɔgɔw bɛ boli an nɔfɛ wa n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ a ye to CEDEAO la a kana bɔ CEDEAO la a kana bɔ CEDEAO la c'est parce qu'on est important donc au min b'an bolo an k'o valoriser. D'accord. N'an y'o valoriser dɔ de bɛ fara o kan. D'accord, oui Paul Oula géopolitique géostratégique Mali bɛ se ka nafa sɔrɔ nin bɛɛ sira kan cogo di AES bɛna bila sen kan sisan an b'a dɔn ni jɛmukan in kɔfɛ o b'a sɔrɔ an kɔni donna a kɔnɔna la ani diɲɛma cɛ Américains n'a a ɲɔgɔnna caman. Alors o ko la o bɛ dépend ni min fɔ kɔni vraiment nɔgɔ t'o la o bɛ dépend an ka capacité de négociation na alors bi an ka capacité de négociation fana o bɛna dépend an bɛna fɛn min yira parce que diplomatie fana bɛna fɔ feere i b'i ka jamana feere de i b'i ka jamana yanga o de bɛ kɛ sababu ye jamana tɔw bɛ girin i kan an dun ka jamana 3 in bɛɛ filɛ nin ye bi an kan ka girin mɔgɔw bɛ girin an ka fɛn min kan o y'an ka dugu jukɔrɔ nafolo de c'est pourquoi ne b'a fɛ ne yɛrɛ ka jate la bi u ka diplomatie base bi kosɛbɛ kosɛbɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo kan kamasɔrɔ o de bɛna se ka wari di AES jamanaw ma teliya la quoi teliya la gɛrɛntɛ min bɛ mɔgɔw kan bi sɔrɔ ko gɛrɛntɛ dɔrɔn de don kuranko gɛlɛya ninnu ni lakanako ni a bɛɛ ye wariko in de ye maintenant fɛn bɛ se ka wari de di Sahel jamanaw ma joona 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 o de ye dugu jukɔrɔ nafolo ye donc bi u ka fɛɛrɛ de ta ka o fɛɛrɛ pour que jamana wɛrɛ bɛ se ka ɲɛbɔ an fɛ dugu jukɔrɔ nafolo bɔli baara la. D'accord, oui. Bayisa kuma ye jumɛn ye nin babu ninnu kan Mali sini ma sinikɛnɛ ma an ni jamana wɛrɛw cɛ a kɛra sira o sira ye politique sira o sɔrɔ sira o an bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo di. Bon en tout cas ne kɔni bɛ min dɔn fo ka taga se k'a fɔra ko an bɔra CEDEAO la ne kɔni b'a dɔn ale bɛ segin bɛ se ka kɛ ko même à 2 heures ou à 1 heure de temps yan'an bɛ bɔ a la a ko ka kɛ donc n'a a fɔra yɛrɛ k'an bɔra a la don min na o don n'anw kan ka min fɔ fana an b'o fɔ an bɛ se k'an ka hakilina min da o kan an b'o d'o kan mais an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi an kɔni b'a bisigi hali bi an bɛ CEDEAO de kɔnɔ bɔli an bɛ se ka segin kɔ hali bi. O tuma ala k'o fana dugu diya an ye an balimaw jama ko di jɛmukan a bɛ sonsoro yan nɔ waati kɔni sera kosɛbɛ babu 3 min tun b'an bolo o ye k'a fɔ 20 janvier an kuman'o kan min bɛ tali kɛ AES bɔli CEDEAO la ni kalo tile 29 an y'an da don fana na ka taa se l'Américain ka jamanakuntigi kura Donald Trump min sigira
ale ka sigili la n'a ye hakilila caman ta an y'an da don o la an ka bi ma welelen kun ye Amadu Umar Jalo ale ye kunnafonidila ye min bɛ tali kɛ Bayisa Kone min bɛ parti VNDA o ɲɛmɔgɔ don Paul Oula ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye politiki nasira la an balimaw an b'aw fo kosɛbɛ an nana an ka wele jaabi ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo ka baro tilaw ni ɲɔgɔn cɛ maa min bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la radio fanfɛ Boubacar Traoré Lamine Kulubali ka taa se Augustin Eshu Bima ka taa se min ye Isuf Sangare ani Musa Haidara Isa Jabikile olu tun bɛ k'an bila an ka bɔlɔlɔ sanfɛ n'o y'an ka page Facebook ye an tɛ ɲinɛ Gabonkaw kɔ u b'an lajɛ kosɛbɛ Kongokaw fana b'an lajɛ kosɛbɛ an ka page Facebook kan an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'u ni ɲankuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ